Maa min ni maa dogolen tɛ nin jamana in kɔnɔ, maa min ni a dogolen tɛ diɲɛ kɔnɔ, a dɔnna ni mun ye k'a sababuya kɛ a ka baarabaw ye, a ye o baaraba minnu kɛ dɔnni na diɲɛ kɔnɔ ani a faso kɔnɔna na. O kunna ani o cɛba in de bɛ ɲɔgɔn fɛ bi, n'o de ye Alihaji Sheikh Amadu Sidibe Baninko Amadu Sugonka ani Malenfinya tana Mundugula farada sabu ɲuman. An n'ale de bɛ ɲɔgɔn fɛ bi ka bɛn le 28 don, le 28, voilà, donc le 18, non, voilà, le 18 ka bɛn o ma ni Ala sɔnna, ɔhɔn, 18 mai, ka bɛn 18 mai ma. O kunna ani Cheikh Amadu a kun famana ka bɔ, sabula ale yɛrɛ ka lako de ka ca, parce que diɲɛ o mago de jɔlen bɛ a la, diɲɛ de mago b'a la, ɔ jamana in fana o mago fana bɛ a la. O kunna a bɛ mɔgɔw ka baaraw de la, o de kama a tɛ bɔ kuma bɛɛ ka kuma aw fɛ. O kunna bi an y'a laɲini ka ɲinini k'a fɛ a ka bɔ bi ka kuma diɲɛ ye, diɲɛ famana kumakan ma. O kunna ni Ala ka diɲɛ ye, an bɛna don an ka baaraw hukumu kɔnɔna na. An bɛna foli di, dakuruɲɛ fila foli, a ka o kɛ kanubaw la. Ni Ala ka diɲɛ, an bɛ sɔrɔ ka don an ka baara kɔnɔ. Cheikh Amadu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum salam. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin kalki nabiyina sallallahu alaihi wa sallam. Maaninfinya ye sababu ye. Ala ye diɲɛ da dɔnni, wa Ala bɛ diɲɛ ban dɔnni. Seko Amadu Sidibe Baninko Amadu Sukonkan ni maaninfinya tɛnɛ, wa diɲɛ ye sababu ye. Ala ye diɲɛ da dɔnni, wa Ala bɛ diɲɛ wuli dɔnni. Alahu subahana wa taala ko dɔnnibaa min ye dɔnni dogo, o ɲin tɛ alijinɛ ko rɔ. O de kama fitinin min ni Ala y'o kalifa an na, an bɛ ka k'o di an badenw ma. Dɔnni yɛrɛ kɔrɔ de ye ko doni, a tɔgɔ filanan de ye ko dɔɔni. Ala y'o doni da maa min kun, o ti ɲa ni laadiriya tɛ. Ala ye doni da maa min kun, a ti ɲa ni sɛgɛn tɛ. O dɔɔni min b'i bolo, n'i y'o di Ala ka jɔnw ma, Ala na hinɛ i la alikiyama don. Danfɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ɲinini k'i ka alijinɛ na i dayɔrɔ nɔfɛ. O tuma na sa, Ala deli ma haramu, Ala ma Ala deli haramu. Ala ko kala rabukum, a ko sa adiuni, a ye n ja, a ye n wele, asitajib lakum, n b'aw jaabi. Ni maa minnu banna ka Ala wele, ka boliw bato, ka yiriw bato, ka kɔw sɔn, Ala ko a y'u to yen, sayadukulu jahannama dakhirina, u bɛna don jahanɛmɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ se t'u si. O tuma Seko Amadu Sidibe Baninko Amadu, an balimakɛ bɔra k'a fɔ a ye cogo min na, haka ja o don kow ka ca n bolo, wa kow da ka ca. Seko Amadu yɛrɛ tɛ se bilen koyi, fɔ Ala sa. Ni Ala ye tiɲɛ yira diɲɛ na, diɲɛ na tiɲɛ sɛgɛrɛ. Ni Ala ye tiɲɛ yira diɲɛ na, diɲɛ na tiɲɛ mankutu. Seko Amadu min b'a bolo, o de ye nin ye, Baninko Amadu. Alhamdulilahi rabbil alamina. Hali bi an b'a ɲini an ka paziw filɛbaw bɛɛ lajɛlen k'i abonné page ninnu na, n'o ye a tɔgɔ bɛ di Kibaru Bugufiyɛ, ka taa se Baninko TV, Baninko Media ma, ka taa se Sabuɲuman Media ma, Tɔyifatulayi Media, fo ka taa se groupe Cheikh Amadu kanubaw ma. Maa o maa bɛ k'an filɛ ninnu sanfɛ, bɛɛ lajɛlen k'i abonné. Aw ka tulo kɛrɛmɔ sigi, aw ka abonné nin page ninnu na. A bɛna nafamafɛn caman sɔrɔ kepi ni Cheikh Amadu ka fayidaw la nin page ninnu sanfɛ. O kunna a bɛna fɛn mɛn su nɔ ni Ala sɔnna dɔnni na, a bɛna fɛn mɛn su nɔ ni Ala sɔnna, a kun ma deli ka min ɲɔgɔn na mɛn. Bɛɛ lajɛlen k'i tulo kɛrɛmɔ sigi, bɛɛ lajɛlen ka suivili kɛ a ɲɛma. O la Cheikh Amadu, an bɛna ɲininkali fɔlɔfɔlɔ min ni an bɛna o tɛnkun i la su na, o tɛ dɔ wɛrɛ ye, o ye jumɛn ye? Ni a ma mɛn kosɛbɛ, seli wagati la, i kun bɔra ka saraka dɔ fɔ mɔgɔw ye ko mɔgɔw k'a bɔ, kɛrɛnkɛrɛn ma Faransi mɔgɔ minnu sigilen don tubabu jamana na, kɛrɛnkɛrɛn ma Faransi, Faransikaw, k'u ka saraka in bɔ. Ɔ n'o tɛ ko ko dɔ bɛ ka na. I y'a yira fana k'a fɔ de, maa o maa ni o bɛ ka Mali in janfa, n'o ye an ka nin jamana in ye, maa o maa bɛ ka jamana in janfa, i y'a yira o kuma in na k'a fɔ de a bɛɛ lajɛlen u na kungo sɔrɔ, kungo min ni o bɛ u labɔ. Ɔ Cheikh Amadu, saraka nin, yalima a bɔla wa? Alhamdulilahi rabbil alamin. A saraka in bɔ a n'a bɔbaliya, e k'o tɛna kɛ diɲɛ maaw yɛrɛ bolo. Ɔ saraka in kɔni bɔra hakilimaw fɛ. Maa caman ye n wele ka bɔ Faransi, u bɛ k'a ɲɛɲini yala ko n'olu ma se k'a kɛ, u somaw b'a kɛ wa? Takula kun wɔɔrɔ dɔw ye n wele k'u y'a kɛ. Wa olu y'a kɛ olu dama kama, Ala bɛna Faransi kisi. Ala sɔnna a ma, futinɛ min tun bɛna bɔ Faransi ni kɛɲɛka cɛ, kɛɲɛka, a tun bɛ bɔ kɛɲɛka de fɛ. Futinɛ min tun bɛ bɔ yen ka taa cun a kan, an ka jamanadenw bɛ yen, a tun cɛ ka jugu dɛ. Nka halisa u k'u kɛcogo dɔn dɛ, u k'u kɛcogo dɔn. N bɛna jɛman yɛrɛ yɛrɛ de f'u ye bi, u k'u kɛcogo dɔn. Irisi jamana la bi, u k'u kɛcogo dɔn. N'u m'u kɛcogo dɔn, nin cɛ kelen a bɛ Faransi daji pewu, n'o ye perezidannin kelen in ye. Awɔ, fɛn dɔ b'a nɔfɛ, fɛn min b'a nɔfɛ, a sidɔnnen don. Bari dugawu fasɔn dɔ bɛ yen Mali in kɔnɔ yan, n'a taara i kan k'i co kulu o kulu la, n'i m'i kɔlɔsi, e bɛ k'a kulu dajili sababu ye. Mais an bɛ dugawu kɛ halisa, an ka maaw bɛ yen, u bɛ se ka kisi cogo min. Ɔ tuma na, an b'o de ɲini. Ko in kuru bɛɛ, a dafiw bɛɛ kun bɔra jamana in kɔnɔ yan. N'a tun jɛna Mali kɔ, a bɛ ɲa. Ɔ n y'a fɔ a ye, n k'u ka saraka in bɔ, takula kun 7. U y'a jira n na, caman y'a jira n na k'u y'a bɔ, haka ja hali Mali kɔnɔ yan. Ɔ saraka in bɔlen kɔ, maliyɛn filɛ, a bɛ ɲini ka dɛsɛ saraka bɔ la. Or que saraka bɔ ma tɛ, saraka bɔ ma tɛ maa kisi o. I jɔn bɛ saraka min na dɛ, o de bɛ don i ni tasuma bilen cɛ. O saraka in bɔra u fɛ, a fisayara. N y'a f'u ye, n ko nanzaraw kɛn bɛ ko dɔ labɛn Mali kama, mais malidenw kana siran. Malidenw, toujours n bɛ segin a kan ye, a kana siran. Ne de ko ten. Ne tɛ ka kuma in fɔ ko Seku Amadu, n tɛ ka kuma in fɔ ko kuma ka di n da. Garantie dɔ de bɛ ne bolo ni Ala cɛ, garantie dɔ bɛ Ala fɛ. Ni Ala y'a fɔ n'a bɛna paniquer, ne de bɛna a fɔ a ye. N'o tɛ, a tɛ komi fɛn dɔ bɛ ne bolo, ne bɛ t'o kɛ k'a kunbɛn koyi. O se tɛ jɔn ye. Mais Ala de ko malidenw, kuma dɔ sera Ala yɛrɛ fɛ Mali kan, a kana siran, a kana siran. An bɛ baara min na, mankan ci bɛ jamana in kɔnɔ waati jan dɔ la, mankantigiw y'u da de sa. O dugaw bɛ bɔ fan min, a dɔnnen don. Dugaw jaabi bɛ fɔ fan min, a dɔnnen don. Malidenw, u k'u hakili sigi. Nin ye Seku Amadu de ka ye, Banikɔ Amadu. Walahi, anw tɛ ka kuma in fɔ an kun fɛ. Ni diinɛ kɔni tɛ nkalon ye, k'a fɔ ko Ala min ye dali kɛ, ko Ala bɛ yen, k'a fɔ Ala min ye jolikɛnɛ fiyɛ bani hadamaden la, k'o bɛ yen, k'a fɔ Ala min k'a ye muso sɔn k'a kɔnɔbara kɛ ji ye, ka n'a kɛ jolikuru ye, k'a kɛ sogokuru ye, ka ni fiyɛ a la, ka bɔda nɔgɔya ye, n'o du dɔw de sigilen filɛ kuma la, o dɔw fana de bɛ yen minnu bɛ tiɲɛni labɛn, n'o ye tiɲɛ ye. Ala kitira ka ban ɲuman ni juguman cɛ. Wa anw ka dugaw de minɛnen don. Ne de ko ten, malidenw kana siran. Lamagali bɛ kɛ, mais bili tɛ kɛ. Ne ko ten, Mali tɛ bin. E b'a fɔ karisa wa, ne m'a fɔ karisa tɛ bin. N ko Mali tɛ bin. Ɔ ni maa min kɛra Mali tɛna, n'o kɛra ɲuman ye don, o bɛ bin wa? Wala Mali tɛ bin, mais ni juguman o juguman bɔra a kɔnɔ, o b'a yɛrɛ bin. Hali ni juguman y'i sigi sisan, i bɛ bin. Ɔ e bɛ na i jugumanama, i bɛn'a fɔ i bɛ an dɛrɛndɛ ka taa fan min min tɛ malidenw hakilina ye, i bɛ bin fɔ k'i kolonkolon malo da. Awɔ, donc n kan bɛ min ma, n ko Mali, Mali de ko don. N bɛ tila ka min fɔ malidenw he, dɛbɛli bɛɛ fura bɛ n bolo, mais an tɛ ɲɔgɔn fɛ, fura tɛ n bolo. Bon, an tɛ ɲɔgɔn fɛ, ni min kɛra juguman sira ye, n'o tɛ jamanadenw sago ye, o tigi bɛ co dɛ. I bɛ co. O kuma in tɛ k'a fɔ n kun fɛ. Maa o maa bɛ fɛn kalama, a ye kan kuma ka mɔgɔw fɛ. Mɔgɔ si kan'i rɔjɛ k'i b'a jamana in, k'i b'an bila tasuma rɔ. N'i y'a mɛn maaba, maaba, maaba ye jumɛn ye? Maabaya, n ko hakilisigi b'a la, basigi t'a la, o t'a la. Ni balaw bɛ sisan, o maabaya ko kuma bɛ yan. O tuma na, anw ka bonya tiɲɛba, an ka maabayaw tiɲɛba, jamana danbe bɔba, maa o maa k'i b'o kɛ, e an ta b'an ni cɛ sa dɛ. Fo n'i y'a sɔrɔ Ala ye da sɔgɔ an ye. Mais ni da sɔgɔ an tɛ, fɔ Ala ye da yɛlɛ. An bɛ Ala yɔrɔ ɲini, a bɛ dibi min nɔ, ka taa an tɛgɛ d'a kan k'a fɔ a ye. Wa a fɔra a ye, a y'a lamɛn dɛ. Ni maa min ko k'i b'an bi, i bɛ i yɛrɛ de bɛ bi k'i kolonkolon. I bɛ na cogo o cogo, i n'i ka miliyari n'i ka kodɔn, i bɛ malo. Donc mɔgɔw k'u janto nin na. Wala malidenw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Malidenw, a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne de ko ten, a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ. Jamana in, aw ta de don, a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ. Mɔgɔw tɛ k'u da de, parce que dunda ɲini kuma ani jɔyɔrɔ ɲini kuma ani ta ɲini kuma, o kuma bɛɛ s'a dan na. O dɔnni tɔgɔ ɲininaw, dɔnni jɔyɔrɔ ɲininaw, ani n bɛ ka dunda ɲini faamaw la, o bɛɛ bɛ s'a dan na, o kumaw banna. Mais ne de sigilen filɛ, ne de ɲɛ bɛ n yɛrɛ la. Diɲɛ bɛɛ b'a dɔn, Seko Amadu. Nin ye maloyɔrɔ ko de ye anw bolo k'a fɔ k'anw ka jamana bɛ bilisa ka se nin hakɛ ma k'a sɔrɔ dɔnni bɛ yen. Tiɲɛ, siga t'a la. E Baharu. Ni Mali ma lafiya, ne tɛ lafiya. Abada. Maa si kan'i yɛrɛ sɛgɛn. Ni Mali ma lafiya, Seko Amadu tɛ lafiya. Ayi, o ti kɛ. Wa Ala de ye n da tan dɛ. Siga t'a la. Contact tɛ ni maa cɛ koyi, jamana in kuru bɛɛ. Hali contact tɛ ne ni maa cɛ jamana in na, jala bɛ maa min na ka se sergent chef ma. Ayiwa. N bɛ n kali Ala la, n'o contact bɛ n bolo su in na, Seko Amadu kana si bilen. Ala e de ta ye n ye k'a fɔ contact bɛ ne ni maa dɔ cɛ bi ko sergent chef de don, o maa tɛ Mali dugukolo kan. Bon, ni nin fɔra, a bɛ dɔ kɔnɔ gan, mais a kan'i kɔnɔ gan, o tɛ ne ka domaine ye, o o tɛ ne ka baara ye. Ne ka baara ye relation ɲini ye ne ni faama cɛ yan? Non, ne de ka baara ye min ye, ne ka jamanaden bɛ ɲɛji rɔ, ne de kan k'a bɔ a rɔ n'a se bɛ n ye. N'a se bɛ n ye, n kan k'a bɔ a la. Bon, Ala dun y'a se di dɛ. Ah, siga t'a la. Dɔnnibaaw, a ye n kɔnpanye. Ne de y'a fɔ a ye, n ko a y'a doni jigin. Ayiwa. A y'a da bon na, a ye dugawu kɛ dɔrɔn, Seko Amadu ye. Fɔra, i y'a fɔ dɛ. Selidon, ne de bɔra, n y'a fɔ aw ɲɛna o. Fɔra. Wa foyi tɛ Mali sɔrɔ. Siga t'a la. A y'a nisɔndiya. Ayiwa. Wa n y'a fɔ aw ye, n ko n ka kangeru dalaba dan ye selidon in ye. Ne m'a fɔ aw ye wa? Y'a fɔ. Ne tɛ fɛn fɔ bilen yan. Han. I y'a fɔ, i y'a fɔ. Sarakani in bɔra, hali y'a sɔrɔ maa fila bɔ jamana in nɔ ye, wa a banna koyi. Siga t'a la, inshallah. N bɛ n bolo kuru. Maaw, a y'a sɛbɛn k'a bila, n bɛ n bolo kuru. Ayiwa. Mali, Laginɛ, Burukina, o kun t'a fɔ a dɔnna. Ayiwa. O jamana saba in nɔ, min mana kɛ to taa to ye, a b'i bolo yen. Siga t'a la. N'o tɛ, jamana tɔw taatɔ don k'i to o. N b'i bolo kuru. Gabɔn, Gabɔn b'a la, Kameruni, ayiwa, Cadi, ayiwa, Togo, Bɛnɛ. Ayiwa. I bɛna ye, hali ɲɛ b'o Kɔdiwari min na, ni Kɔdiwari ka den ma gabakuru kɛ ka armée français bon, a bɛ ku minɛ na. Allahu akbar. Eh Baharu, siga t'a la. A y'a sɛbɛn k'a bila, k'a bɔ, k'a ka bɔ yan, k'u t'a fɛ k'u ye. N'o ma kɛ, a bɛ ku minɛ na. Jamanatigi ko bɛ nin na. Jamanatigi ko t'a la. Ayiwa, i sigi. A fiɲɛ wulilen don. Ayiwa. Wala a wulilen don. Fiɲɛ wulila. Fiɲɛ wulilen don, foyi tɛ se k'a kunbɛn. Siga t'a la. Jamana in bɛɛ bɛ k'u yɛrɛ ta ye yan. Anw ka farafinna bi k'a yɛrɛ ta ye, nka anw ta bi k'an yɛrɛ ye. A bi ja, Mali bi ja. I bɛ tulu, i b'a bisi fɔ tulu bi bɔ yan. Ne ye ne fɔ a ye. A fɔra. Ne y'o de fɔ a ye. Mali bi ja komi Makan. Siga t'a la. Bari a hɛrɛ b'an fɛ yan. I y'a fɔ. A bɛ kɛ fana. Foyi t'an n'a cɛ fo malidenw k'u kan kɛ kelen ye. Siga t'a la. Ɛ, nin ye tiɲɛ ye. Foyi t'an n'a cɛ fo malidenw ka bɛn. Nin ye tiɲɛ ye. Wa hakɛ min m'a bɛn, n'o de ka ca, o ko dɔ koyi. N'o tɛ, i bi diɲɛ bila sukaro paquet kɔnɔ, maaw b'a kɔnɔ, Ala y'o da, o bɛ sa, o tɛ k'a fɛ. Bari Ala yɛrɛ ye dɔw ŋaniya da de, n b'a tiɲɛ. O ye tiɲɛ ye. N bɛ sa, n ti sɔn, n b'a tiɲɛ. E mɛ maa baden, ba kelen fa kelen, maa minnu wolola ba kelen fa kelen denw, ale yɛrɛ de sera ka Ala kali f'olu ka saya ale mɔ hɛrɛ ye. Est ce que o tigi bɛ se ka dugu jɔ? O bɛ se ka ɲɛmaa jɔ wa? O tuma na sisan, n'o tɛ, Mali bɛ yɔrɔ min na sisan, hakilisigi dan ye anw ta ye. Hakilisigi dan don. Tiɲɛ. Ne t'a dɔn ni maa tɔw ɲɛ bɛ min na dɛ, n'o tɛ, ne kɔni ɲɛ bɛ min na, walahi, hakilisigi dan don. Siga t'a la. Anw min kɛra ni diɲɛ jamana o jamana, n'i y'a a sira minɛ, i bɛ cɔrɔ. N ko jamana dɔ b'anw da fɛ yan. A jamana ko Ayiwa. a k'a ka jamanadenw ma e k'a ye sabali k'anw tɛ komi Mali dɛ. Siga tɛ la. Ko Mali bɛ min kɛ san kelen n'anw y'a kɛ tile kelen k'an bɛ caro. Ayiwa. Ah Baru, nin ye tiɲɛ ye. Han? O tuma jamana tɛ yan? Jamana don. Cɛw tɛ yen de. Cɛw bɛ yen. Voilà mais kuma in Ayiwa. hakilima b'a dɔn kɔrɔ dɔ b'a la. Kɔrɔ b'a la. Maliden de tɛ ka a yɛrɛ yira k'ale tɛ wa k'a yɛrɛ fiɲɛya O bɛ ka kɛ. non kan'i yɛrɛ fiɲɛya i t'a dɔn de i bɔra minnu na n'i b'a dɔn i t'i yɛrɛ fiɲɛya maliden ka girin dɛ Ayiwa. wa cɛmasaw bɛ Mali kɔnɔ Siga t'a la. Mali bɛ diɲɛ bi ban Mali cɛmasa tɛ ban ti ban. wa dɔnni girinma bɛ dugumɔ yan Bɛ yen. ne yɛrɛ tɔɔrɔ mɛ dɔnni min na i b'o dɔn wa Ayiwa. n nana dɛ nin kɛ n ye o dɔnni ninnu bɛ ka ne yɛrɛ tɔɔrɔ Siga t'a la. dɔnni kumaba de bɛ yan min kan ka kɛ dugukolo yɛrɛ ye dugukolo ka jamana ninnu kɔrɔta o tuma ne yɛrɛ de ta bɛn bɛ ka Afiriki dɛmɛ Siga t'a la. n tun ye ɲɛsin waati kɔsa in na n kanubaaw de ye n wele k'a fɔ irisiladenw ko ɲɛsinnen don a ma u bɛ nin bɛɛ kɛ ka tila ka malo irisila ɲɛ fo k'u kolonkolon ne de ko ten Siga tɛ nin na. n k'u tɛ se n'u sera a tɛna k'an ɲɛna yan K'an ɲɛna. Siga t'a la. E wa u tɛ se koyi. A tɛ nin yan a y'a sigi a k'a filɛ Tiɲɛ. u y'u gɛn u y'u gɛn dɛ u ye irisiw gɛn médiaw kɔ donlen don anw ma o n'o tɛ n'i taara olu fan fɛ yen hali i tɛ TV TV français ninnu ye I t'u ye. min bɛ ka terrain kan réalité i bɛn'a ye o I b'a dɔn. I b'a ye i b'a dɔn. est ce que i y'a faamu donc dugawu min donna n y'a fɔ min bɛna Mali sɔrɔ Kosɛbɛ. Malidenw a tɛmɛna Ayiwa. ɔwɔ fiɲɛ tɛmɛna awɔ Ayiwa. fiɲɛ tɛmɛna hali y'a sɔrɔ a kaba yɛgɛriw ye dɔw ka toli wuli fiɲɛ kɔni tɛmɛna Sa tɛmɛna. wa a fiɲɛ tɛmɛna wa an ye position ta an na piti miiri da o yɔrɔ tɔli kan o tɛ wuli bilen Ayiwa. Baru. Ayiwa. awɔ jamanaden ɲumanw a y'a ka baaraw kɛ jamanaden ɲumanw Tiɲɛ. a y'a kɛ Tulo b'i la. Ni ne ye Mali lajɛ ka n yɛrɛ lajɛ ni karisa e min sago ye k'a dafiri n'i ye kɛ ne yɛrɛ ye bi dusu min bɛ ne kɔnɔ Ayiwa. i bɛna fara maaw kan minnu ko an k'a jɔ bi bari pourquoi mɔnɛ donna anw n'a nafɛ jamananinw fɛ de Kɛra. k'an lagosi lagosi dan o kɛra dɛ A kɛra. o ma kɛ A kɛra. k'a kɛ u tun y'a ye i b'a fɔ balo yɛrɛ t'anw fɛ yan Walahi. kɔrɛ b'a ɲɛ dɔn Ayiwa. kɔrɛ b'a si dɔn kabi ala ye mali da mali tɛ samɔ jamana ye O don. e bɛ samɔ dɔn wa Ayiwa. ɲɔ ɲɔkɔrɔ kɛ ka san saba si jiginna kɔnɔ Ayiwa. o tɛ mali ye O ye Mali ye. samɔ Walahi. A caman. A caman bɛ Mali la. k'a sɔrɔ misi ma na yan Ayiwa. k'a sɔrɔ misidaba ma na k'a sɔrɔ tracteur ma na Ayiwa. i y'a faamu wa du kelen kɔnɔ cɛ 40 Ayiwa. muso 20 ni kɔ Siga t'a la. k'a bɛɛ muso furu nafolo ɲini kɔkolo la ka sɛnɛ kɛ Tiɲɛ. ka ɲɔkɔrɔ kɛ ka san saba si bolo kɔnɔ Siga foyi t'a la. Nin kɛra nin ye Mali ye. o ma kɛ yan A kɛra yan a caman. musokɔrɔba dɔw ka finisɛki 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 40 Siga t'a la. ni mɔgɔ ko k'i bɛ balo tigɛ o ma i ye nkalon tigɛ o dɛ i ye min kalan papier rɔ o y'o ye y'o ye. nka bilahi an ma nɔgɔ dɛ Aa a ma nɔgɔ. maliyɛn ma nɔgɔ Siga t'a rɔ. han faransi fan tɛ mɛriw ni fɛnw na a bɛɛ tɛ maliyɛnw ya O don. cɛ tɛ yan Tiɲɛ don. ɔ e ka cɛ kelen yira anw fɛ yan ko mɛri jɔ ye faransɛ ye n'i y'o kɛ an b'i gɛn tile kelen Siga t'a la. i b'i da la yɔrɔ k'a fɔ de ala ye dɔ ba ye to kɛ nka dɔ ba ye na kɛ koyi Siga t'o la. ni an kɛ ni natigi ma sɔn i b'i ka tobiɲɛ bi to i bolo Nin ye tiɲɛ ye. donc mali ye mali de ye Kosɛbɛ. aw ɲugulen don a yɛrɛ la de Ayiwa. maliyɛn kana ɲugu a yɛrɛ la Ayiwa. ninnu bɛ se ka min kalan i yɛrɛ bɛ se k'a kalan intellectuels bɛ mali kɔnɔ u bɛ yan Caman, caman. kodɔnbaw bɛ yan Siga t'a la. donc nin yɔrɔ in n y'a f'u ye dɔɔni Aha. Banikɔ Amadu ne ye n ta fɔ n'a ye min ja i tile n'a m'i tile wa i malocɔ don Ayiwa. a i k'a ci kan Ayiwa. juguman sira i k'a kan a banna o Banikɔ Amadu e mais ne y'o de fɔ hali ni n sara kasi ko in bɛ yen Siga t'a la. wa ko in bɛ yen de yanni diɲɛ wuli cɛ a tɛ kuncɛ tugun Ayiwa. hɛrɛ dɔrɔn de bɛ Mali kɔnɔ sa i tɛ se k'a bali Ayiwa. hali Pentagone n'i farala nin kow kan ka na i bɛ dɛsɛ i bɛ malo malo kɔnɔ a ka jugu I b'i dɛ malo. donc o ka to a nɔ la ye dɛ n'o ye sen don dɔrɔn baara tiɲɛna a yɛrɛ Ayiwa. bolo Banikɔ Amadu kumana. awɔ Siga kuma ye nin dɔrɔn de ye e de bɛ k'a dan ye ko in na o ne de ko ala de y'a fɔ wa ala min b'a bɛɛ tɛna wa ala min ye Pentagone tigi ye Ayiwa. o de y'a fɔ O de y'a fɔ. o de ye n bila ci in na wa a y'a fɔ n ɲɛna wa daliju bɛ yen a kɛra A bɛɛ kɛra. wala foyi tɛ yen bilen Siga t'a la. O daliju kɛ don k'i la jamana sauver, hali o kɛ don, hali y'a sɔrɔ dugukolo y'i kunu kilomɛtiri 100 000 ka taa dugukolo jukɔrɔ, i tɛna o baraji sɔrɔ. I b'o sɔrɔ. Donc ko in ye nin de ye. Donc dugawu min tun kɛra, o de don. Malidenw k'u hakili sigi, foyi tɛ hɛrɛ kɔ, nka u ka bɛn kelen ma. Mais ni min ko n t'a ɲalen fɛ, a y'o to kɛrɛfɛ, o k'a ta kɛ tiɲɛni ye. N'i ye min sɔrɔ a la, i kunko don. I y'a ɲini. Voilà. Siga t'a la. Naamu. Alhamdulilahi rabbil alamin. O kɔ tɛmɛlen kɔfɛ, question filanan min b'an bolo, k'a daminɛ depuis président min tɛmɛna ni minnu bɛ fanga la bi, n'olu de kɛ sababu ye ka dankari o ka fanga na, depuis o ka tile la, i ye kuma dɔw fɔ, o ko ninnu nana a nɔfɛ dɔnni yɛrɛ la, tiɲɛ yɛrɛ la, ka na se coronavirus ko ma. I kumana ninnu bɛɛ lajɛlen kan, an y'a ye i ye fɛn o fɛn fɔ, a bɛɛ lajɛlen bɛ k'a kɛ kelen kelen wa. I b'a fɔ cogo min na, a bɛ na o cogoya kelen fana na. Sɛku Amadu, mun ko ninnu na, maliyɛnw u ye sara d'i ma in ko ninnu na wa? Bon, ne fɛ, ne ɲɛ tɛ maa la yan sisan ko maa ye dankarila maa ka fanga la dɛ. Ayiwa. Ne ɲɛ t'o la o. Ayiwa. Ayi, jamanadenw y'u hakilina de kɛ min bɛ ɲɛ jamana ma, o tɛ dankarina ye o. A b'o de bila k'o bɔ a la. Ayiwa. An bɛɛ ye jamana de ye, jamana bɛ taa ɲafa min kan, an bɛ t'o sira de fɛ. Donc dankarina ko kuma, o t'a la yan, i b'o yɔrɔ bila. An tɛ vote kɛnɛ kan o, an bɛ dɔnni kɛnɛ de kan. Donc ne ye fɛn minnu fɔ ka na, n y'o de fɔ. Mali tɛ to tiɲɛni bolo kan wa, an bɛ ɲuman bolo de kan. An filɛ yɔrɔnin min na, ni maa min k'o tɛ, a y'a taa sira wɛrɛ fɛ kɛ. E jamanadenw ko min ka ɲi, e bɛna bɔ yan, e bɛna mun de kɛ? Voilà, kuma in kɔrɔ nin de ye o. Anw tɛ vote maa ye o. Ne hali carte NINA, ne t'o yelen dɔn. U t'a fɔ vote bi kɛ n'o ba carte électeur. Voilà, o tɛ ne ka so yan. Donc ne ka vote ye min ye, o de ye ka n ka jamana basigi, n ka jamana yɛrɛ k'a basigi. Est-ce que y'a faamu? Donc ne ye kuma minnu fɔ ka na, n'a kumaw bi kɛ ni hakilimaw ɲɛ b'a la, ɔ hakilimaw fana ka da la. Juguman minnu bɛ ka fɔ, jugumankɛlaw k'u kɔlɔsi dɛ. N y'a fɔ yan, n'i tora n'i ma ni dugu min dun, fiɲɛ b'i ta. Dugukolo de ko don, n'a m'i dun dɔrɔn, fiɲɛ b'i ta. Jugumankɛla, jamana in kɔni, i b'a to yen di. Nansara tɛ se dɔ ko ma, a nansara yɛrɛ, u ko k'a dolo ka gɛlɛn. N ko hɛn, o y'a ye maa min bɛ dolo ɲini, a dolo ka gɛlɛya. Hɛ, nansara dolo bɛ jinɛ ta bɔ. Ni ne ɲi jɔra ko min sigi yɔrɔ o yɔrɔ, kulu o kulu kan, ni jinɛ o jinɛ i pɛtɛ pɛtɛ, n bɛ fa wuli i la. Janko tulo bilen nansara ti fɛn wɛrɛ nson dilanlen kɔ. Donc ne tɛ nansara ko t'a la, nansara tɛ s'a ci la, janko ka mɔgɔ labɛn de. Ɔ tuma na k'a f'i ye, i ko yala k'u bɛ sara di yan jɔn? Aa, mais o sarako, o maloyɔrɔ ko ye o. N ko ne faso ye Mali de ye, mais ne bɛ ka ɲuman min kɛ, n ko Ala bɛ ka ne sara. Ne jɔnna Ala ta in na ka maaw ta minɛ, a fɔ ne yɛrɛ ka dugawu na jaabi. Maa ka sara de bɛ se na fara Ala ta kan, n'o tɛ a ne ma da i bɛ fɛn min ne ma, n'a bɛ Ala ta bɔ dɛ. Ne ye lafiya min sɔrɔ Maliko in na, a ka bon dɛ. E ɲɛna ko Ala tɛ yen de? N'o tɛ ne m'a fɛ yen sisan, n ko relation tɛ ne ni maa cɛ, hali kaporali min bɛ ko tɛna, o tɛ yen. E mais diɲɛ tulo tɛ na. Diɲɛ tulo b'i la. Diɲɛ tulo bɛ ne la o. Donc ne b'a f'i ye dɔrɔn, sarako le, non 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 non, n'a dabɔ kun b'o kama, ɲɔma y'a dabila. Siga t'a la. N'a kun dabɔra o kama, ɲɔma y'a dabila. Maa dɔw bɛ yen, Ala yɛrɛ de b'u da. Diɲɛ stabilisélen bɛ maa minnu kama, na n k'o f'i ye. San 100 o san 100, Ala bɛ dali kɛ, kutubu zamani bɛ da. O san 100 in kɔnɔ, n'a ye kutubu zamani da, kutubu zamani bɛ kɛ dugukolo sanfɛ. I y'a mɛn wa? O ye naani de ye. O tuma kutubu bɛ kɛ, kutubu mana kɛ, o ye 77 ye o tile kelen in nɔ. Waliju bɛ kɛ 777, wa a banna koyi. I bɛ jalamugutigi caman ye, an ka moriba ye waliju yɛrɛ na kɛ ye. Ni wariko donn'i n'a cɛ, a tɛ yafa i ma, nkalon don. Siga t'a la, a tɛ yafa. N ko kalo don. Ayiwa. E ne ni e aw tɛ yan. An bɛ yan, an bɛ yan. Maaw ne banki bɛ, banki sɛbɛn bɛ ne bolo de ye. Ti. Ne b'o yɔrɔ banki. Ayi. O y'a dan ye, o banki. I tɛ banki yɔrɔ dɔn. Ne b'o dɔn. Ayi. E ka taa wari bila banki la, o tɛ juguya ye yan? Ayiwa. Ne hakili la jugu e mara nɔfɛ ko tɛ yan. O don. Ee. Ayiwa. Kulu man alayha fan. Ayiwa. Ayi, jɔfɛn bɛɛ bi da, diɲɛ bɛɛ ba don dɔ ten. Ayiwa. I ti ba k'a to de ye. O tuma na ko ninnu ɲɛmaaya, Ala ye minnu da k'u kɛrɛnkɛrɛn dugukolo lɔminɛ bɛ dɔw de kama wa e dan bɛ sɛgɛn de kama dɛ. Maaw ye yɛlɛ la, e bɛ kasi la. Ayiwa. Ne bɛ si ɲɛna la. Siga t'o la. Wa n tɛ sunɔgɔ dɛ. Ayiwa. N ko mun Mali ɔ n'i ye sarako fo rɔ. Ayiwa. Ee ayi. Siga t'a la. Ni mɔgɔ ko a bɛ n sara o la, i ka sara de bɛna fara Ala ta kan. O ye tiɲɛ n'o tɛ, Ala ka sara sɔrɔla ne fɛ kaban. Kɛra. O ye Mali hakili sigilen ye. Ni Mali hakili sigira, Ayiwa. e ne ka sɔrɔ bɛ tɛmɛ nin kan wa? Ayi. N faso hakili sigira han, hali n'u m'a dɔn, a kɛkun tɛ u k'a dɔn yɛrɛ. Ayiwa. U kan'a ye, u kan'a dɔn. Mais Baninko Amadu, cɛ dɔ tun bɛ yan ko Baninko Amadu, a ye nin fɔ yan, nin kɛra yan, a tun bɛ nin fɔ yan, nin kɛra yan. Bon, malien ye min ye, i b'a dɔn o. Saya kɔfɛ, adamadenw salen kɔ, walejuw ni maabaw ni kutubu ni kutubu zamaniw salen kɔ, u tɛ taa tasani ta ka ara jɔ kaburu da la. A bɛ kɛ, u b'o kɛ. Ne m'a f'e ye ten, n ko n'i y'a ye kaburu juraya ba ye dugu o dugu la, n ko ɲuman tɛ dɔ ye ɲɛnama. Siga t'a la. Ko in bɛ ten o. Siga tɛ. Donc ɲuman dɔnni n coyi bani. Ayiwa. Ne t'o fɛ. Ayiwa. An k'an ta kɛ dɔrɔn, jamana in ka suma. Ni dugaw kɔni bɛ jaabi, Mali, Ala k'a suma. Ami. Ni dugaw bɛ jaabi, Ayiwa. wa Mali sumana. Siga t'a la. Ne ye kuma ni kelen dɔ fɔ don dɔ, n kɔrɔkɛ dɔ ko n ma ko f'ale ko a don ko fa dontɔ n'a kɛ ne dɔgɔkɛ rɔ koyi, ko jamana in ko ka gɛlɛn nin ma dɛ. N ko don min ko solution sɔrɔla Mali la, ale ye n wele ka nin fɔ n ma. N kɔrɔkɛ don, maakɔrɔ t'i bonya dɔn. N kɔrɔ tilara ka nin fɔ n ɲɛna. Aa, a ko n dɔgɔ, i ye nin fɔ don min, ne tun ko n kɔrɔ, n ko n dɔgɔkɛ kunkolo wulila. A ko nka n ye fɛn dɔw y'i la, olu tɛmɛna a cogo la, o de y'a to n fana y'a jateminɛ, a nana kɛ ten min kɛ, n nana f'i ɲɛna. A n ko n kɔrɔ, jaamɛ ɲɛ i sigi i ka dɔ wɛrɛw jateminɛ. Hali ni ko mana k'i kun kan, ni Ala y'a jira n na, n b'a f'i ye. Donc ko in bɛ ten, diɲɛ ye sababu de ye. Malidenw k'u hakili sigi, maa si tɛ anw bila nin na, wa dɔnnibaga ɲɛnama si kana sigi k'e k'i sigi ko fɔ faamaw k'e bila a la. Ee, n'i y'o kɛ, i faso janfa. Siga t'o la. I faso dugaw kɛ a ka suma. N'i sigira ko fɔ faamaw k'i bila a la, i faso janfa dɛ. I bɛ se min na a kɛ, faso in ka lafiya bi, kow bɛɛ ka ɲa, siraw ka labila, commerçants ka taa u ka jamanaw la ka tanni kɛ ka na, ni 20 yɛlɛlen don fɛn min sɔngɔ kan, o ka b'o kan ka na kɔrɔlen la. E lafiya bɛ nin bɔ wa? Ni dɔnnibaa min ye nin kɛ, mun na Ala t'e sara ni Ala bɛ yen? Ee, Ala b'i sara. Mɔgɔw ka taa ye sa, anw saralen don. Siga t'a la, siga tɛ nin na. O tuma na, ayiwa, sarako min b'a la, nin de don. N'o tɛ, ɲigi tɛ sara wɛrɛ kan. O de bɛ se bɔ a kɔnɔ. N'o bɔra a kɔnɔ don min, maaw n'o fana mɛn. Maaw b'a mɛn. Mais n t'o nkalon da n yɛrɛ la, wa ɲigi t'o fana kan Ala ka sara sɔrɔlen kɔ. Bari kabi n bɛ yen, n bɛ ka Mali dɛmɛ, n bɛ ka diɲɛ dɛmɛ. Kabi n bɛ yen, ma dɛsɛ. Siga t'o la. E bɛ hɔrɔnw bɛ yen koyi, laadiriw bɛ yen koyi. Hali su in na, e ma dɔ ye kasi la vocal la k'anw kɔni ɲigi da b'i kan. Hɛ hɛ, ka mɛn ne ka da la de. Ayiwa, Kante. Aa, aya, mais u jigi da bɛ ne kan mun na? E ɲɛ tɛ jurunin in na bolo de? Ɲɛ b'a la. A sɛbɛ tɛ yan nin. Ko in ye nin de ye. Ɔhɔ, bon, faamu tɛ o ɲɛna tɛ ko fɛn dɔ don. Mais nin nɔ ka ca dɛ, nin bɛ sugu rɔ ye wu. A caman. Nka Ala ye kɔntɛli hakɛ dɔ di dɔw ma, n'i sera yen, a b'a fɔ da ye, n y'a k'i ye. Ayiwa, siga tɛ nin na. O tun bɛ n fɛ k'o f'i ye o la. Ayiwa. Sara t'a la. Ayiwa, alhamdulilahi rabbil alamina. Sɛki Amadu, an b'i fo k'i barika da i ka nin kuma barikamaw, nin kuma sanuman ninnu na ka ɲɛsin faso ma. An b'i fo k'i barika da hali bi. Ala ka sijan ani kɛnɛya ani lafiya, Ala k'o d'i ma. O kɔ tɛmɛlen kɔfɛ, Sɛki Amadu, an b'a ye kuma caman na, jiri, i bɛ kuma jiri kan. Kosɛbɛ. Yalima jiri bɛ se ka adamaden kɛ fɛn di adamaden ma wa, k'i kɛ nafolotigi ye? walima ka i furakɛ ka bɔ bana gɛlɛn na. Ɛɛ, jiri tɛ lajila karamɔgɔkɛ, jirikuru kelen dɔw bɛ maa fa o. Ɔ, furakuru kelen bɛ. Ayiwa. Ee, o de ka teli. Jirikuru kelen bɛ dɔw bɛ, o bɛ maa fa. Jiri bɛ maa siri. I ti kɛ fɛn ye bilen, i ti fɛn sɔrɔ. Jiri bɛ maa kɔ tiɲɛ, i kɔ tɛ se ka lawuli. Ɔ, a y'a dɛbɛlamaw fɔtɔ de y'i ɲɛna. I tulo b'a la wa? Jiri ye donkɔnɔmugu de ye. Jiri bɛ maa ɲɛ fiyɛ. Jiri bɛ nin kɛ. Jiri bɛ maa gɔ maaya rɔ fana, i ti den sɔrɔ, i yɛrɛ ti kɛ maa ye janko ka den sɔrɔ. Jiri bɛ muso kɛ kona fana ye. Nin bɛɛ ye jiri ye, mais dɛbɛliw don, olu cogow tɛ fɔ quoi. I y'a mɛn, an b'a ɲumanfa de fɔ. Jiri bɛ nin bɛɛ kɛ. Jirikuru kelen dɔw bɛ yen, k'a jiri kɛnɛ tigɛ, ka a jiri kɛnɛ tigɛ k'a bɔ i kɔfɛ k'a bin, k'a ta i sen furancɛ, k'a bɔ i kɔfɛ k'a bin, k'a ta i sen furancɛ, n'a dafara, k'a jirikuru kelen ta ka taa bila kalifuru la. A tigiw ka u bɛ bɔ kalifuru min na, ni i jugu in kelen o kelen ɲɛ dara a kan, sɛmɛɲɛji tɛ bin o balolen ɲɛna. Allahu akibaru. O bɛ sa. Eh, Seko Amadu, dɔnni bulon. Ɔ, wala bɔn jiri yɛ, mais ɲɛ tɛ mɔgɔw la nin ye, o kɛlen tɛ ka jiri kɛ tulonkɛ ko ye nin ya. A ɲɛ bɛ mori minnu ye dɔɔnin kalan, ɲɛ b'u la sa, u bɛ ka t'u bugu mangoro tu rɔ ye. K'u bɛ yiri fɔ. Furabulu a yiri sunin kelen, walahi yiriw bɛ yen, n'i y'a ko i ka maaya banna. Yiri tɛ ko ten o. Yiri dɔw bɛ yen, n bɛna fɔ aw ye, don ye 7 ne ye, don 4 bɛ yen, i y'a mɛn wa? Don 4 bɛ yen wa. Ala ye yiri 4 fana da. Don 4 den kelen o kelen, n'i y'a kari k'a ko ten, i ta bi tiɲɛ. I ka diɲɛnatigɛ kɔni, o tɛ ɲa bilen. A Sidibe. Ɔ, ni mɔgɔ bɔra tɛ, a tɛ jiri gindo dɔn, a t'a foyi dɔn, han, ka tugu ten kumakɛlaw kɔ, ka t'i jɔ kungo kɔnɔ, jiri filɛ nin ye, nin bɛ nin kɛ, nin bɛ sɛ nabara wuli, nin bɛ wulu nabara kɛnɛya, i yɛrɛ nɛgɛ de. Donc a caya tɛ nin, e ɲɛ t'a la fan bɛɛ, a bɛ komi tɛgɛ ɲɛgɛn filɛ ye. Ne bɛ k'aw ye sa, u bɛ ɲini ka tɛgɛ ɲɛ, u bɛ ɲini ka don n'o ye ekɔliso kɔnɔ. E, nin ye yɛrɛ nɛgɛ ye. Ale yɛrɛ min bɛ tɛgɛ ɲɛgɛn filɛ la, fɛn b'a la, a k'a fɔ a kana Banikɔ Amadu fɛ yan bani. Fɛn b'a la, n'i y'a fɔ a ye, ale yɛrɛ bɛ lakɛrɛ bila. Ɔ, donc mɔgɔw kana ko ye dɔ la ten k'a ladege dɛ, nka fɔ nin ka kɛ. N'i ma ladege, i b'a dɔn i tɛ yen. Mais u kana mɔɔw de mago sa, bari yiri dɔw bɛ yen, n'i y'a di mɔgɔ ma ten, i t'a kun na, a tigi ta bɛ tiɲɛ quoi. I b'a dɔn fɔlɔ jiri min bɛ ko a tigi dolo ma, i b'o de ɲɛɲini. N'o tɛ, sandama bɛ yen, sandamani, o ye adamaden dɔw dolo yiri ye. N'a y'o ko ban, o y'a si bannen ye. Ayiwa, ni tiɲɛ. I y'a faamu? Donc nin bɛ kow la. Ayiwa. Ɔ, jiri la, maa yɛrɛ kɛ fɛn ye, a bɛ sɔrɔ jiri fana la. A bɛ sɔrɔ a la han, k'i kɛ banna ye. Mais jiri tɛ gansan ye o. E, mais jiri dɔ donni bɛ ne kana ka n sigi ɲɛ yan. Ni kun dɔ tɛ nin na, ne bɛ nin donni ka n sigi? Ayi, i t'o kɛ. Han, Ala de kana na n'a kun ye. N'o tɛ, a tɛ yan ten o. Nin jiri nin tɛ yan ten o. A tɛ yan ten. N ko dɔ tɔgɔ de b'a kan. Siga tɛ nin na. Mais ne ka cɛkɔrɔba tɔgɔ tɛ o. O don wa? O tɛ. Nka i ɲɛ t'a la, nin bɛ dɔw bolo. Dɔ ye ne ye o don na, e i ti nin di, anw de bɛ nin baara, an bɛ golo kɛ k'a tu. N ko e, nka n'a tura, a n'a kɛ kolonkalanin ye sa dɛ. A bɔra tan. K'u ka golo k'a tu. Siga t'a la. N ko k'a tu ka mun k'a la? Ko n'a tura, ko kolonkisɛ bɛ. Ee, n ko kuma, an kun ye kolonkalanintigiya kan. N ko nin dabɔra de, nin ye nin ye tan, nin dabɔra nin yɛrɛ de kama. A b'i ye tan, nin bɛ ɲɛnakili de. Nin ka to tan, a bɛ ɲɛnakili cogo di? A ka to fiɲɛ la. Foyi tɛ bila nin tɔgɔ in da la. Alahu, foyi tɛ bila o da la. Muhamadun, foyi tɛ bila a da la. Siga t'a la. Ee, Sidibe. Mun y'a to yiriba in donni bɛ n kan na? Ni Alahu a ye min ɲa Seko Amadu ma, ani e min sigi bɛ, ni e yɛrɛ t'a kalama k'a ye fɛn ɲɛ i ma dɛ, a n'a ye min ɲa e ka jamana ma, e t'o dɔn. Jɔn kama? Mahamadu. Ayiwa, nin ye tiɲɛ ye. Warafayina laka zikiraka. Ayiwa, n'i b'a dɔn, walahi n'i b'a dɔn, i nana ne dɛmɛ ni doni tali la k'i sigi. Siga t'a la. N'o tɛ, an b'an yɛrɛ kalama o. Nin ye tiɲɛ ye. A bɛ faamu. A bɛ faamu. O tuma na, yiri ka maa kɛ fɛn ye, o de ka teli yiri la ka tɛmɛ dɛbɛli caman kan. Ne ka denmisɛn dɔ bɔra yan, kuɲɛ daga ko. A ye fɛn min kɛ n ye sisan, a ka bon dɛ. O bɛ kɛ semaine o semaine, an b'o mɔgɔ dɔ ye, nkuɲɛ daga. Ani hɛrɛba de bɛ na k'a fɔ a jaabira, an filɛ nin ye. Ayiwa. Donc o dɛbɛli ninnu, yiri tɛ wa? Tiɲɛ, yiri don. A doni, a doni don sini tɛ wa? Sini don. Juma su. Ɔ wala, ne ye nin f'u ye. A kɛra. E t'i nafolo ja dɔn ka wari fitinin fisaya i ka dɛbɛli ma k'a bɛ ɲɛ, o kan'i yɛrɛ sɛgɛn. Ayiwa, siga t'a la. I y'a mɛn? Wala, donc o ŋuɲɛ daga, olu 70,000 ni 80,000 ninnu, u b'o filɛ fɛnba, o tɛ fɛnba ye o. Ala bɛ se k'e sɔn min ka ca n'o ye o. Siga t'o la. Dɛbɛli ye dɛbɛli de ye wa, jaabili fɛn don. Siga t'a la. O ye yiri dɔ ye. Ngɔlɔbɛ bulu bilenni, nɛrɛ bulu bilenni, bakɔrɔnbegu bulu bilenni, ne ma nin fɔ a ye? Sana bulu bilenni ninnu faralen ɲɔgɔn kan, a haya, n'i y'a k'a la, e bɛ sɛgɛn kɛ bilen wa? Ayiwa, Sɛki e dɔnni bulon. Mais dɔ bɔra jamana in nɔ yan, Azizu Dayano ye sanga dɔ ci yan, mais a tɔ tun bɛ yen o. Kelen pe bɛ yen, o ma fara a kan o. Ayiwa. N'i y'o fara a kan, n bɛ n kali Ala la, n'i y'a a hadadu kɛ, i bɛ kɛ fɛn ye. Ayiwa. Azizu Dayano. Ayiwa. O t'a bɛɛ ye o. I bɛ fɛn fara a kan, a bɛ fɔ ko wali kira. Ayiwa. Ɔ mais a hadadu bɛ yan. Ayiwa. Sɛki Amadu fɛ. A bɛ yan. Ne de b'a sɛbɛn Siga k'a t'a la. daga dun mɔgɔ ye. Siga t'a la. O fiɲɛ fiɲɛ daga in. Fiɲɛ daga, o fiɲɛ daga, maa si t'a ko. I ka duden minnu ka di i ye, i b'olu de bila, o b'a daga ko. Ayiwa. I y'a mɛn wa? Kolonkisɛ de bɛ mugu bɔ k'o mugu kɛ a nasi la. Ayiwa. Duden minnu ka di i ye, olu de b'a ko. Ayiwa. Jagokɛla y'i kun bɔ fan o fan, commerçant minnu bɛ taama diɲɛ ni diɲɛ cɛ, Ayiwa. a ka ɲi olu de bolo, jamana ni jamana, ka taa jagominɛnw ta ka na. N'i y'i ko, i b'i kun bɔ fan o fan, i ni hɛrɛ bɛ ɲɔgɔn ye. A bɛ ɲɔgɔn ye. E mais jagokɛla ka, mais u ka juru kari tɛ maaw kana nin, a tɛ sara. Siga t'a la. E bɛ jago la su ni tile, dusukasi bɛ nin fa, jurukɛni bɛ nin fa. Walahi. E mais dusukasi da tɛ fo ka taa maa dɛbɛli ko n ka wari b'a la, a ka se k'a sara. Walahi, a da y'o ye. O tɛ. O don. Wala, i m'a ɲɛɲini de ka don a la. Tiɲɛ. Donc o daga kumaba min filɛ nin ye, ne y'o de fɔ. Ne ti u bɛ nin mɛn ten ka n tɔɔrɔ, ne t'a don maa ye. Ni 80,000 t'i bolo, n to yen. Ayiwa. Wala, nin dabɔ n den kama o. Ah, dɔnni bulon. U balo 3000. Ayiwa. I sen bɔ nin nɔ. Siga t'a la. Wala, donc nin dabɔ n t'o kama. Kosɛbɛ. Donc yiri bɛ maa kɛ fɛn ye. Ayiwa. Kelen, jiri dɛbɛli dɔ bɛ yen. Npekujɛ. Ayiwa, npekujɛ. I bɛ npekujɛ dɔn? N b'a dɔn. Npekujɛ bɛ ɲɛji dɔ bɔ ani sana. Npekujɛ ɲɛji ani sana, walahi, dɛbɛli dɔ b'a la. N'i y'a mɛn ko adamaden ko i den, i den yɛlɛma ko saba k'a y'a si kɛ nafolotigiya la, ale bɛ sɔrɔ o ɲɛji in de nafolo de don. A baharu. A ɲɛji baaralen n'a kɔgɔkisɛnin, n'i y'a furufuru ji rɔ k'i ko sa, i bɛ to k'i bolo wusu, i bɔnna yɛlɛma ko saba, a bɛɛ bɛ kɛ nafolotigi di. Allahu akbar, a baharu. Mais dɔnni, ni dɔnni banna, dɔnnikɛla bɛɛ sa di. Siga t'a la. N ko dɔnni bɛ den ɲɛni kura wolo don o don ni Ala ka di. Siga t'a la, ni tiɲɛ ye. Ala bɛ dɔnnibaa kunu de ja hali li malayikatu rusula ni aw li jini hati. Karisa, karisa, nin filɛ. Ayiwa. I b'a yiribaw ye ten. Kumabaa bɛna kuma ka bɔ hinɛ masa yɔrɔ ten. Nin min nin kɛ, nin min nin kɛ, nin min nin kɛ, nin min nin kɛ. N'o ti kɛ dɔnnibaa la, i ni minnu hakika t'i fɛ dɛ. A t'i fɛ. Aa, dɔnni bulon. Ni tiɲɛ ye. Yiri bɛ maa kɛ fɛn ye. Ayiwa. Ka siri tigɛ pewu, wa yiri ɲɔgɔn t'o la. Ayiwa. Mais ni haramu yɔrɔ, n'a haramu la, i n'a halala yɔrɔ. Siga t'a la, haramu yɔrɔ tɛ yen na. O b'a la. Ayi, o tɛ yen na. Ayiwa. O tuma na, maa minnu bɛ suivi kɛ média la, an b'u fo. Kosɛbɛ. An bɛna commencer ka suko daminɛ u ye seli sunkalo la an tun bɛ suko f'u ye ala kama yanni dɔɔni an bɛna a daminɛ Sɛki Amadu bɛ ka sɛgɛn kojugu dɔnni yɛrɛ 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 ye yiri de ye yiri saba bɛ yen n'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ jɔ dugu o dugu yiri saba n'o yiri saba siya cɛyara dugu o dugu ka tɛmɛ yiri bɛɛ kan o dugu fana ɲɔgɔn tɛ y'a dugu lamini bɛɛ la fana ayiwa i y'o faamu faama yiriw de ye olu ye mais fantan yiriw fana bɛ yen dɛ ɔhɔn yiriw bɛ yen n'o cɛyara i ka kungoda la a ka dugu kungoda la ka tɛmɛ yiri bɛɛ kan a ka sigi a kan setigi tɛ bɔ a ka dugu la setigi o setigi bɛ bɔ a ka se tɛ ban hali n'a bɛ tunga fɛ n'a bɔra tunga fɛ ka n'o yiritu cɛci ka t'u ka dugu la o y'a ka se bannen ye a dɔnni bulon wala wala mɔgɔw bɛ ka ko k'u kunfɛ o siga t'a rɔ e bɔra tunga fɛ ka na aw ka dugu donda bɛɛ ye awa a donda bɛɛ ye kungo siranin ye ayiwa ayiwa aw ka dugu donda bɛɛ ye kungo siranin ye kirifogo awɔ n'i donna o kirifogo tusu ni ɲɔgɔn cɛ ka bɔ ka taa ayiwa hali n'i y'a sɔrɔ i ye milliardaire ye n'i seginna o la i bɛ yɛlɛma i ka ko rɔ i bɛ gɛlɛya ayiwa fo ni ala y'i dɛmɛ dɛ tiɲɛ a b'i bɔ folo rɔ ten ayiwa mais yiri b'a la o tiɲɛ a dagaw bi ko ayiwa n'i taara sa i bɛna nkalon da mɔgɔw la o ye tiɲɛ o b'a la ayiwa bon o bɛ cogo min n'a ka dugu yiri kuma ni sira ka ca yɔrɔ min sira sira siraju kɔni mana kɔndɛ ka siraju tan bɔ yɔrɔ o yɔrɔ ayiwa aa o ye danger ye tugataala bolo dɛ non sira tɛ tuga yiri ye o ayiwa i b'a kalama ko sira gili bɛ taa yɔrɔ min na ko sirasun tɛ taa yan i bɛ sirasun janya ye gili taara yɔrɔ min a ka jan o ye tiɲɛ Sirasun mana janya sanfɛ ka mɛtiri 5 sɔrɔ o b'a sɔrɔ sirasun gili taara duguma ka taa fo mɛtiri 100 o de la ale tɛ turu ka ga du la n'ale gara du la ale gili bɛ don so jukɔrɔ ka bɔ a bɛ so bin i y'o mɛn donc ni sira cɛyara ni kungo siranin cɛyara a yiri sabanan o ye bumu de ye o yiri saba in n'o cɛyara dugu o dugu soforo la o tuma a bɛ danger la dɛ ayiwa donc saraka b'a la ka taa saraka a ka dugu n'a sarakala pewu a jinɛjuguw bɛɛ b'u yɛrɛ ɲini ayiwa dɔw bɛn'a fɔ ko jinɛko doncogo ayiwa ɛ jinɛko ayi hɛn jinɛ min bɛ yen o hadamaden bɛ yan ayiwa u ka ca kow ti kɛ ten o buguda ti sigi ten so tɛ jɔ ten wa so tɛ sigi ten a dɔnni bulon ye tiɲɛ wa misi wɛrɛ bɛ o cogo kelen fana la ne m'o f'i ye n ko n'i taara i ka du kɔnɔ n'i ye du terrain san n'i b'a fɛ ka bolola kɔlɔn seli du kɔnɔ o kɔlɔnko tɛ ɲini tile fɛ o su fɛ i bɛ taa i ka sanji la i bɛ taa ka taama dibi la i bɛ tɔrɔsi minɛ i ɲɛ k'i senkɔrɔ da yɔrɔw ye i bɛ taa se yɔrɔ jɔrɔ du kɔnɔ funteni bɛ kari i kan ji kɔlɔn bɛ yen wa o kɔlɔn in ye gɛrɛsɛgɛ ye nasi nasi yɛrɛ de y'o ye i ko o ko a la hɛrɛ bi sɔrɔ wa i ka foro kɔnɔ n'i bɛ kɔlɔn soli wali buguda sigiyɔrɔ ɲini i bɛ taa ɲini su fɛ foro kɔnɔ i bɛ foro galo tigɛ i b'a kɔnɔna yaala su fɛ funteni bɛ taa kari i ka yɔrɔ jɔrɔ i t'u i k'i jɔ i ka tɛrɛ ci ye kana maa ɲininka buguda jɔ yɔrɔ la o buguda bɛ kɛ duguba ye wa gɛrɛsɛgɛ dan n'i taara misi wɛrɛ turu yɔrɔ min su fɛ dugu tila ma su deux heures tuma i b'i dɛn ka taa misiw lajɛ n'i taara sɔrɔ misi min jɔra o de ka ca ka tɛmɛ dalen kan i ka wɛrɛ gɔ ka bɔ yen n'o tɛ i ka misi bɛɛ ba ye nin sen nka n'i taara sɔrɔ misi tila bɛɛ dalen don o wɛrɛ ka ɲi ayiwa Sidibe ni tiɲɛ ye. O ko ninnu tɛ gansan ye o. Gansan tɛ. Ni gɛtura e bɛ ntura bila cɔ e bilen yan. Ayi. Mais gɛtura tun tɛ bila wɛrɛ kɔnɔ ten o. N b'i bila. A tun tɛ bila ten. Gɛtura. Ni dɔnni nana adamaden ni dɔnni b'i la f'i ka adamaden dɔn ka bagan dɔn ka dantanfɛn dɔn ka kɔnɔkasikan dɔn ka kɔnɔkumakan dɔn ka fiɲɛ bɛ tɛmɛ a bɛ min jira k'o dɔn ni jɔn ko jɔn t'o dɔn i tɛ ko kalama. Aa Sidibe. N'i t'o dɔn i b'i kunfɛ. Ayiwa. O dɔnnibaa yɛrɛ bɛ kɛ su ye ka fara kunfinw kan. Ayiwa. Kuma ye nin ye. Ni dɔnni bɛ yen ni Ala ye dɔnni d'i ma. F'i ka mɔgɔ dɔn n'i ye mɔgɔ dɔn i bɛ san dɔn ka don dɔn ka kalo dɔn ka tile dɔn n'o kɛra su fana i b'o jate minɛ k'o dɔn dolo ka dɔgɔ o la o dolo ka dɔgɔ o bɛɛ la dolo ye Ala ka danfɛn ye o tuma na su ani tile Ala ka yɛlɛmafɛn tɛ wa i b'o dɔn fiɲɛ k'o cogoya dɔn n'i y'o dɔn ka tile dɔn tile dɔ tɛ dɔwɛrɛ ye tile dɔw bɛ bɔ kɔrɔn fɛ don dɔw la a tile wulitɔ n'i bɔra k'i ɲɛ bɛn n'a ye hali n'i ye tungafɛ taa la o i ka sa tunga ta tiɲɛni ye n'a y'a sɔrɔ i bɛ taa jagokɛminɛnw ta i ka sa bannen ye hali n'a bɔra ka sɛba ɲɛsinnen to a ma k'a birilen ta fa k'a fa bɛɛ bɛ toli A Baharu nin ye tiɲɛ ye. Mɔgɔ o mɔgɔ ka bitigi datigɛ bɛ siɲɛ tile yoolo ma a bɛ ko dɔ k'i la wa tile bicɔ yoolo fana ka jugu n'o tuguni f'i ka tile dɔn ka tile bɔcɔ dɔn ka tile bicɔ dɔn o ye dɔnni ye ka bon dɔn ka so dɔn dugukolo dɔn ka so dɔn ka so jɔcogo dɔn mɔgɔ donnen so da fɛ ɛ so dɔnni hɛ maa b'i da so fa bɛɛ rɔ de ye n bɛn'o d'u ma Ala kama sojɔlaw a y'a janto nin na n'i bɛ so jɔ i ka soden o soden n'i bɛna si a kɔnɔ i jija a da ka porte ka yɛlɛ ɲumanbolo la ka taa ta i bɛ don dɔrɔn i kinibolo bɛ da so kɔnɔba kan i bɛ si fan min i kinibolo ka da o kan n'o kɛra i tɛ dɛsɛ o so kɔnɔ farigan jugu t'i minɛ tɔɔrɔ t'i minɛ lebu t'a kɔnɔ i bɛ sunɔgɔ so kɔnɔ hɛrɛ kɔnɔ i kinibolo dalen so belebeleba fa kan mais ni ɲumanbolo dara a kan ko b'i bolo dɔnni bulon wala o ye so dɔnni ye nin ye tiɲɛ ye siga t'a la misi b'o cogo la o so bɛ ten fali tere ka jugu ale fana b'o cogo la wa wulu bɛ ten fana ayiwa ahan ayiwa ntura dɔ bɛ yen n'i ye ntura o ntura ye k'a ntura o ntura ye wɛrɛ kɔnɔ n'i y'a ye k'a ku ka jan n'a y'i lamaga ta f'a ku n'u bɛ su duguma n'i y'o ntura k'i ka gɛtura ye i ka misi misi o misi mana wolo a den bɛ kɛ misimuso ye cɛ bɛ k'a la kelen kelennin de o de ye wɛrɛ jɔ misi ye aa dɔnni bulon siga t'a la o de bɛ wɛrɛ jɔ tiɲɛ misi o misi bɛ jigin a caman den de bɛ kɛ awa muso ye ntura min ku ka jan f'a ku n'u bɛ su duguma n'a ye ku kɔrɔta k'a bɛ furabulu ɲimi n'a tusugula dɔɔnin a ku bɛ su duguma wala o wɛrɛ tura ye donc i b'o bila i ka wɛrɛ kɔnɔ i ka wɛrɛ bɛ bugu mais ntura min ku n'a ku bunsan bɛ gɛsi a gonfasa kan a gonfasa kan i y'a mɛn wa a bɛ kɛ ntura kwalen ye n'i y'o bila i ka wɛrɛ kɔnɔ i ka wɛrɛ tɛ bugu bari den minnu bɛ wolo a bɛɛ bɛ kɛ nturaninw de ye ɛ dɔnni bulon e nin lamɛnna diɲɛ bɛ lafiya walahi Sidibe aa ayiwa ko in bɛ nin cogo rɔ bon sibɛn dɔ bɛ misi dɔw la sibɛn saba dɔ bɛ k'a ten na dɔ bɛ k'a kɔ la dɔ bɛ tila ka k'a barada la yan o saba mana ɲɔgɔn sɔrɔ misi kelen na o misi bɛ fa sugoya la donc kan'o mara i ka wɛrɛ kɔnɔ aa Sidibe dɔnni bulon u bɛ fa sugoya la ayiwa sugo o ye sugo o ye sangako misi de ye donc misi min n'a bɛ bila wɛrɛ kɔnɔ n'a bɛ kɔrɔ ka si sɔrɔ i b'o misi dama de san misi siw la n'i ye misi min gere gɔlen ye ka jigin tan komi fulamuso kɛla a kun digi tan turukala bɛ jigin tan ka na ɲɛda la a ɲɛ b'a biɲɛ la tan misi a fɛrɛnin tan o de ye wɛrɛ ɲamisi ye o bɛ kɔrɔ fo k'o dakɔnɔ ɲiw bɔ misi min gere bi bɔ k'a kɛ tan ɲɛden b'a gere ye tan a ɲɛden b'a ye o de ye misi sima fana ye ɔhɔn misi min gere bɛ nkɔri ta ayiwa o bɛ ka musokɔrɔnin di misi min biɲɛ gɔgɔ k'a kɛ tan ten ɲɛ ti a si ye olu de bɛ kan tigɛ dɛ siga tɛ yen na wa misiw bi cogo min maaw bi ten o i ye awɔ dɛ. Awɔ, si a bɛ tan de. Awɔ, hadama f'i k'a dɔn de, n'i m'a dɔn dɔrɔn dɔnni tɛ yen. Siga t'a la, nin ye tiɲɛ ye. Dɔw b'i bɔ k'u jɔ ten de. Tiɲɛ, nin ye tiɲɛ ye. Han? Ayiwa. Misi dɔ bɛ yen, ni busekɛ bɛ fɛn sɔrɔ, n'i ka misi fata bɛn n'o ma diɲɛ don o don, i ka wariko bannen t'o ya. Ayiwa. Ɔ, fɛn in de ka ca saga fana rɔ. Aa Sidibe. Ɔhɔn. Nin ye dɔnni ye. Ni bagan jɔra, ee, a y'o yɔrɔ in to yen. Ayiwa. Kabako don dɛ. Bagan taamasiyɛnmaw bɛ yen, n'i y'a fa dɔrɔn, i ka ko banna. Ayiwa. Wulu dɔ bɛ kɛ du kɔnɔ, ɲɛden 4. Han, wulu. Ahan, i b'a ɲɛden 2 ye tan, mais fin 2 bɛ taa tɔni tan ka si falen olu rɔ tan, si jalanin dɔw bɛ falen a rɔ tan, fin 2 bɛ tɔni tan. N'i y'a jɔlen ye, i bɛ ɲɛden taamasiyɛn 2 ye fin nɔ, mais si falen b'u la. Bon, o wulu de bɛ yeli kɛ o ɲɛdenw fɛ. O wulu kɔni, o bɛ suya dɔn. Awɔ, k'o cu i ka so. Bon, i ni subaw bɛ kari ɲɔgɔn na tuma bɛɛ, parce que ale wulu in tɛ sɔn suba ka don u ka so. Ayiwa. A b'a da dɔw kɔ k'o gɛn fo ka t'o bila nbɛda kan. A Baharu, nin tiɲɛ ye. O ye wulu ɲɛden 4 ye. Ayiwa. Bon, fo adamaden ni dɔnnibaa, n'i ma se ka ninnu dɔn dɔrɔn, bon, baara in ma ɲa dɛ. Ma ɲa. Voilà. Bon, dɔnni ninnu, i tɛ se k'a kalan lycée la o. Tiɲɛ, o ye tiɲɛ ye. Hɔn, i tɛ se k'a kalan yen. Siga t'a la. I tɛ se k'a kalan yen. A tɛ se ka dɔn yen. Kɔnɔ bi kuma. Ayiwa. Kɔnɔ bi kuma, u bɛ Ala barika da. Ayiwa. Kɔnɔ yɛrɛ fana bɛ kuma. Tiɲɛ. Njɔrɔ, a tɔgɔ de wɔcɔ wɔcɔ. Ayiwa. O ye kɔnɔmisɛn dɔw de ye. Tiɲɛ. Danfinfin kulu, olu bɛ kuma. U bɛ kuma. Kaɲako kɔnɔni, Ayiwa. olu fana bɛ kuma. Ayiwa. I y'a mɛn, olu bɛ kuma. Ayiwa. Warabilen kelenna bila, o fana bɛ kuma. Ayiwa. O bɛ kuma, kɔrɔsiw bɛ kuma, sonsannin su bɛ kuma. Ntuganin fana, o bɛ kuma, ale bɛ taamasiyɛn kɛ. Ayiwa. Ntuganin kɛlen k'a ɲɛ da i ka finɛtiri la, n'i ye faama ye, n'i nana sɔrɔ a denw, e nana sɔrɔ a den bɛɛ kuncilen don ka da bila a bɛɛ kunkolo la ten, i ka baara cɛncɔ o dɛ. Allahu akibaru. Aa, malifinya tana. Kalifa tiɲɛna. Ayiwa. Taamasiyɛn bɛ adamaden la. N taara mɔgɔw fo, i taara mɔgɔw ka so kɔnɔ ani tile, an b'a sigiyɔrɔ bɛ yen. Ayiwa. Misali la, u b'u kan nabɔ Asetu. Ayiwa. Ji dɔ soli ka na di dunankɛ ma dɛ, ji dɔ soli ka na di dunankɛ ma. Ayiwa. A ye ji de soli ka na, a ko a bɛna ji di dunankɛ ma dɔrɔn, jifilen tilala a la ka kɛ dugu ma poca, ji bɔra dunankɛ kan. Ayiwa. Dunankɛ ye hɛrɛ sɔrɔ dɛrɛ. Allahu akbar. E Baharu. I ka diɲɛlatigɛ bonya daminɛ ne y'o ye. Ayiwa. I tiɲɛ ye. Nka kɔrɔfɔli kana k'a rɔ dɛ. Ayiwa. Ni kɔrɔfɔli kɛra a rɔ kaban, baara tiɲɛna. A dɔnni bulon. Ni maa ye den dɔ i bolo, Ayiwa. den dar'i fɛ dɔrɔn, den sugunɛ k'i tɛgɛ kɔnɔ, i ye hɛrɛ sɔrɔ. Ayiwa. Ala b'i sɔn, siga foyi t'o la, i bɛ hɛrɛ sɔrɔ min ka kalan. Ayiwa. A dɔnni bulon. Wala wala. O tuma, nin de ye tere ɲumanw. Ɔhɔ. O bɛ yen. Kosɛbɛ. Mais jugumanw fana bɛ yen, galoma yiraw. Siga t'a la. N'i nana i ka bolifɛn dɔn, ni wulu nana jɔ ka sugunɛ k'a kan, i komi na accident ba de kɛ dɛ. Ayiwa. Mais i bɛ Ala fo. Allahu akbar. Wa i ka jagofɛn sirilen, wali i ka dugutaa doni sirilen, wulu nana dalen sirada la dɔrɔn ka boli ka na woro kɔrɔ ta ka sugunɛ k'a kan, a fɔ Ala i ni ce. Ayiwa. I tun bɛna tɔɔrɔ de sɔrɔ. Tiɲɛ. A ka ja saki in kuru bɛɛ ka bin i kɔ yɛrɛ. Ayiwa. I kisira koyi. Aa, i kisira. Aa, i kisira. Adamadenya bɛ taa tan de. Tiɲɛ. N'i taara taama la du min na, hali ni furu taama don, Ayiwa. i sigilen, ni dununkɔrɔ nana da don i la, yanni kuma ka daminɛ ka kekere ke k'i la, a fɔ ami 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 ami. N'a ko tuma min na n'a b'a kan nɔ segin n'a kekere ke hɔn, i b'a fɔ sallallahu alayhi wa salam. Ayiwa. A Baharu. A ye min fɔ, e y'o dɔn wa? Ayiwa. Kɔni a ye kɛ kere k'e kɔni bɔ. Ayi, e y'o de, e y'o dɔrɔn mɛn o. Dununkɔrɔ de bɛna f'i ye de. I nana fɛn min na, a bɛ n'a fɔ de la ilaha illallah muhammadu rasulullah. Sallallahu alaihi Ɔ, donc taama jara. Ayiwa. Dununkɔrɔ bɛna nin f'i ma yɔrɔ o yɔrɔ, a sɔli kira kan. Sɔli kira kan. Ale bɛ kuma tan de. Ale bɛ Ala barika da. Ayiwa. Sanga ni waati a bɛ Ala barika da. Siga t'a la. A bɛ la ilaha illallah fɔ. Ayiwa. Dununkɔrɔ. Siga t'a la. Ee, nin ye tiɲɛ ye. I y'a faamu? Faamuyara. Su kɔnɔ, n y'a fɔ a ye, ndugani bɛ wuli waati bɛɛ su kɔnɔ, ale de bɛ ka nafila seli kɛ tuma bɛɛ. Ayiwa. Subhanallah walhamdulillah. Ayiwa. La ilaha illallah. Ayiwa. Allahu akbar. Ayiwa. Allahu akbar. A b'a da di. Ndugani de bɛ nin fɔ tan. Allah. O waati wuli dɔrɔn, i ka jɔ ko fila kɛ Ala ye. Ayiwa. I ka fɛn min b'i la, a yira Ala la, a ɲɛna. Allahu akbar. Ee, Baharu. A wala wala. Fɛn min b'i la dɔrɔn, a kɛ. Tiɲɛ. N'i ye fali ye korodoli la waati o waati dugutila ma, Ayiwa. i ka nafila tigɛ, o t'o waati ye quoi. Foyi tɛ sitana kɔ subhanallah fo cɛya dɔrɔn. Allahu akbar. Aa, dɔnni ka di. Baharu. Ninnu ne ye dɔnniw ye ka taa fɛn minnu bɛ maa ɲa, minnu bɛ maa wasa, o de y'a bɛɛ ten. Ni kɔnɔni ye bo k'i kan, i bɛ lafiya sɔrɔ, o de ka ɲi. Ayiwa. Dɔw yɛrɛ ka bana fura bɛ bɔ ni kɔnɔni ye bo k'i kan. Farigan sidɔnbali, a fura bɛ bɔ yen de. Ayiwa. Ni kɔnɔni ye bo k'i kan ka bɔ yirisun na, musow ka di dɛ, a bɛ dɔw sababuya, i bɛ se ka furu sɔrɔ. Ayiwa. Bari galomayira min don, ɲuman don dɛ. Ɲuman don. Siga t'a la, ɲuman don. Nin bɛɛ b'a la. Siga t'a la. Nanagalen min bɛ foroko da ni ɲa de don, a b'a bɛɛ kɛ kɔɔrimugu ni finigolow, a b'a tusu. Nka n tɛ bɔgɔma in mɔ dɛ. Ni bɔgɔma in nana bɔgɔ da i ka so, a gɛn, i k'a bɔgɔ ci. Ayiwa. Ale ta man ɲi dɛ. O man ɲi. Min ta ye kɔnɔjolow ye, Ayiwa. o nanagalen, n'i sera k'o ɲaga yɛrɛ sɔrɔ, Ayiwa. haya dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ ko i natɔ i n'a kan. Ayiwa. Ee, aya. A bɛ yen. An ka a hadadu to gundo, parce que u bɛ nana bi a kan, ne bɛ ka maaw sidɔn sa o. Ayiwa. Ɛ, n'i tɛ moriw wulilen la kungo minɛ, u yiri turu nin ye, u tɛ kan dɔn yiri la. Siga t'a la. Or que yiri yɛrɛ tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ ye ko eli, mais u tɛ eli dɔn, u bɛ taa kari ten. Ɛ, yiri dɔ b'u fa o, yiri tɛ tigɛ ten o. Tiɲɛ. Tiɲɛ. Awɔ, yiri tɛ tigɛ ten. Ayiwa. Est ce que i y'a faamu? Faamuyara. Walahi, ka i kɛ masakɛ ye, Ayiwa. a bɛ a fura bɛ bɔ yen de. Bari fɛn 1000 bɛ yen, ale b'o de don a ɲɛ rɔ, n'o tɛ a den t'i balo. Ayiwa. Nanagalen. Awɔ, fɛn 1000, o de bɛ don a ɲɛ la, n'o tɛ a den t'i balo. O y'o hadadu ye. Ayiwa. Nka sɛbɛnni in fana bi kɛ ten de. Donc sisan a bɛ komi di ɲaga. I y'a mɛn wa? Di ɲaga fana ka taamasira, a ka taamasira nafolo haya in y'o de ye. Ayiwa. Fɛn 1000 di ɲaga di dikisɛ de b'o ta ka n'o don a ɲaga rɔ, n'o tɛ nɔnɔ tɛ don a la, a tɛ timiya. Hali u bɛ taa fɔ Maka ka taa alikama ka t'u jɔ garini, e m'a ye a bɛ fɔ nanagalen kɔnɔ ma ko maganda kɔnɔ wa? N b'o kɔrɔ de ye nin ye. Ayiwa. A bɛ fɔ, a bɛ fɔ a ma ten. Maganda kɔnɔ, voilà. Maganda kɔnɔ. Voilà. Bon, sisan i b'u ye dɔrɔn, sisan minnu tɛ ko dɔn, dɔ dɔrɔn kalanna ninnu, ee, an yɛrɛ ma nin ye, e ma nin ye dɔnni la hɛ, hali i ka cɛkɔrɔba yɛrɛ ma nin ye A m'a ye. koyi, parce que a m'a kalan. Siga t'a la. Est ce que ale tun b'a cɛkɔrɔba sen nɔ? Ayiwa. Est ce que a tun b'a dɔnni bulon kɔnɔ? Ayiwa. Ee, Baharu. A wala wala. Mali danbe, Afiriki danbe, Ayiwa. o de ye dɔnni ye, Ala bɛ min di maa ma. Mais n'i kɔ donna o ma, i y'a k'i yɛrɛ la. Siga tɛ n na. Ayiwa. Di nɔnɔ, n'i ko fɛn bɛɛ ye haramu ye dɛ, Ayiwa. fɛn caman haramuya, mais n'o ye haramu fɔ i ye ka se yɔrɔ dɔ, a f'u ɲɛna ko di fana b'a la dɛ. Ayiwa. Di kelen kelen. N'u ko u b'o ɲɛ ɲini, a f'u ye ko bɔn, ko ɲɛgɛnjugu ji b'a la. Jidenw kɔni bɛ sigi o la dɛ. Ayi, siginna tɛ o, k'u min k'u fa ka t'o fɔɔnɔ karo, o b'a la. Ayiwa. Kaburu tɛna bin falenlen, ka t'o nɔnɔ min ka t'o karo, o kɔfɛ, i y'a mɛn wa, bojala ka t'o min k'o sumusumu k'o nɔnɔ susu ka t'o wɔgɔ k'o k'a la. I y'a mɛn wa fɛn siw jalen olu bɛ taa cɛ ka t'o k'a la. Karamɔgɔ ji la kɛ fɛn ka ca. O t'a bannen ye koyi. Dɔlɔ feerela kɛra a ka dɔlɔ feere o buteliw tolen ka t'o nɔnɔ susu ka t'o wɔgɔ kari i tɛ di nɔnɔ dun dabila. Tiɲɛ yɛrɛ la tiɲɛna di la kɛ fɛn ka ca karamɔgɔ. Ayiwa fɛn ba kelen de bɛ kɛ di la o mana kɛ Ala bɛ timiya don a la. Ayiwa n'i ko i b'a sɔsɔ e ka se bulon kɔnɔ dɛ Sɛki Amadu bɛ yan ne dalen bɛ yan a sɔsɔba nin i tɛ fɛn min ɲɛ dɔn i da don kun o la dɔnni ye nin de ye tan n'o ma kɛ Ala tɛ timiya fiyɛ a la ayiwa fɛn bɛ sɔrɔ ten di bɛ sɛgɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ di nɔnɔ ko in nɔ Ala b'a dɔn ni o di nɔnɔ donna i b'a dɔn o ye min ye wa o di nɔnɔ kelen in de bɛ yɛlɛma koyi u bɛ t'u sigi a la u tɛ foyi fɔ a la u bɛ t'u biri a la k'u da biri a la dɔrɔn la ilaha illallah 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 mais o t'u ka kɛlɛ bali n'i tur'u la u bɛ wuli kama n'u nan'u sigi la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah o tuma e bɛ mun mɛn e ko jikulu bɛ ka kɔngɔ sa ko n tulo b'u rɔ dɔrɔn wuu e b'a si dɔn wa bɛɛ bɛ ka nin de fɔ tan la ilaha illallah la ilaha illallah u bɛ to a la di nɔnɔ in fana bɛ yɛlɛma tugun ka tila ka kɛ diden ye a bɛ kɛ ntumu de ye a bɛ kɛ ntumukisɛ ye wonin in kɔnɔ o ntumukisɛ in u bɛ to layila da la o bɛ yɛlɛma ka na kamangolo fila falen o la ka t'o la ka n'o kɛ k'o tɔrɔ tuguni dikisɛ bɛ tila ka foro ka bɔ o kɔnɔ k'a sigi. Aa dɔnni bulon wala wala ni tiɲɛ ye. Ayiwa a ye kuma ye nin ye o. Siga t'a la. N y'a yɛlɛma ko saba de f'i ye nin ye o. Kɛra saba fɔra. Ji minnu bɛ k'a la a bɛɛ kɛ ji salasalanin de ye. Ayiwa. T'a lajɛ. N'a dafara Ala bɛ timiya don a la. Siga t'a la. Ni timiya donna a la a bɛ kologiriya. Ayiwa. N'a kologiriyala dikisɛw bɛ to layila da la la ye. A bɛna yɛlɛma k'a kɛ nɛrɛ ye jaune. A bɛ fɔ o ma ko ngango. Ngango. K'a simi kaki. Nin don. A similen sisan ayiwa u bɛ layila da la la ye u bɛ co la a bɛna yɛlɛma k'a kɛ ntumukisɛ ye o ntumu bɛ jɛ po la ilaha illallah la ilaha illallah didenw u b'a la dɔrɔn la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah adamaden tɛ ka k'a yɛrɛ tulon k'a yɛrɛ la wa walahi la ilaha illallah hali jɔn bɛ taama n'a ye wa i bɛ sunɔgɔ n'a ye ala yɛrɛ de y'i dilan ten o de filɛ nin ye tan ayiwa baharu o ntumu in de bɛ kɔkɔ ka na sentɛgɛw falen a la ka tila ka kamaɲolo falen a la k'a kunkolo yɛlɛma ka kɛ dikisɛ ta yɔrɔ bɛɛ a bɛ fili ka bɔ o de ye di ye o ye di tɔrɔlen ye n'a tun ma dafa a tɛ kɛ di ye o tuma na sa nin ye daliju de ye tiɲɛ siga tɛ n na e baharu fɛn minnu tɛ falen nin de y'a dɔw ye wala mɔgɔ ka kodɔn ma se ma n'i y'o fɔ a ye a b'a kɔnɔ gan dɛ mais hakilima bɛ nin ye quoi wala dɔnni y'i kɔrɔ nin nin ye mais université ayi o ye kalanden ye ko in nɔ wala maa min bɛ bɔ yen université la dɔduratigiw non non o ye kalanden de ye i tɛ fɛn dɔn wala e b'i ka ala ko in ne ɲɛ dɔn kosɛbɛ o hadisa ko i b'o ɲɛ dɔn mais n'i bila nin dɔnni badingɛ kɔnɔ ilimunu hakika n'i bila badingɛ kɔnɔ i bɛ tunun dɛ awɔ bari e t'a dɔn hali e t'a dɔn an bɛ taa fan min dɔnnibaw k'u jija u ni ala cɛ teriya la i ni ala cɛ teriya n'i y'o sɔrɔ ka ban o ka fisa diɲɛ fɛ teriya ye n'i ye ala tɛgɛ minɛ baara banna ɲininkali b'i la Karamɔgɔ ɲininkali kelen bɛ yen an bɔra yiri hukumu kɔnɔna na nka dɔ ye ɲininkali dɔ kɛ jiri dɔ bɛ yen nɔ ni u b'a fɔ a ma ko lemuru lemurukumuni walima lemuru yɛrɛ ko dɔw y'a fɔ ou bien e y'a fɔ i ka émission dɔ la ko n'i ye lemuru tigɛ ka lemuru tigɛ mɔgɔw ka lemuru tigɛ ɲɔgɔn bolo tan walima ka lemuru datigɛ k'a di mɔgɔ ma ko kɔrɔ dɔ b'a la Bon lemurukumuni ale ye yiri min ye lemurukumuni tigɛli maaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ adamadenw fara o a bɛ du yɛrɛ ci a bɛ du yɛrɛ kɛ ale b'o kɛ ale tɛ tulonkɛ fɛn ye dɛ ale ye fɛn ye a dabɔ b'o kama maa minnu tun bɛ bolokoli kɛ nɛgɛkɔrɔsigilaw tulo bɛ na komi a caman bɛ yen bele dɔnni taara k'o dan caman ta kɛra n fa tun b'a kɛ n yɛrɛ b'a kɛ n ba tun b'a kɛ n yɛrɛ b'a kɛ. N'o tɛ nɛgɛkɔrɔsigila dɔnnibaa a tun bɛ ta ni bolokoliden ye maa 20 ye, a bɛ lenburukumuni den 20 ta, a bɛ taa sigi bon kɔnɔ k'a ka daliju kɛ k'a lemuru bɛɛ datigɛ, ni min kolo tigɛra o bolokoliden tɛ balo dɛ, a kolo tun tɛ tigɛ, dɛbɛli bɛ k'a la, n'a ye min tigɛ bon kɔnɔ o bɛ boloko, o bolokodenw sigi bɛ aran na, n'a ye min tigɛ so kɔnɔ o bɛ boloko kɛnɛma ye, n'a ye min tigɛ so kɔnɔ o bɛ boloko. Bon maliyɛnw sigi bɛ, maliyɛnw tulo tɛ nin na de wa? Est ce que maliyɛnw tun tɛ Mali kɔnɔ yan? Bon n'i t'a dɔn a kɛ Ala kama i k'i bɛnkɛ i mɔkɛ dɔ ɲininka, a b'a f'i ye ko n y'a mɛn wali n y'a ye. Mais ni mɔgɔw sara k'u ban ka n'a tɔ to nin ye darɔ kuma dama ye ten. An ye ekɔli kɛ dɛ, an bɔra yan, o ekɔli dun ma kɛ yɔrɔ jan, o dan tɛ nin y'an kɔrɔ kulu la yan. Han, donc o kana kɛ ka diɲɛ bɛɛ minɛ an dala ten ni kumaw ye ka dɔnni ɲuman bɛɛ tunu. Mali dɔnni yɛrɛ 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 bɛ yan, o tun bɛ yan ka kɔrɔ, wa a bɛ yen, an filɛ yɔrɔ min na. A bɛ yan, a bɛ Seko Amadu bolo yan, walahi. N'a ko k'a tɛ, a sigi tɛ jamana in kɔnɔ nin yan, k'a b'an bolo yan. Voilà, ni min bɛ se ka jamana in ta k'a bibi, hali jamana in tali ka tɛlɛ feere k'a k'a foro po dugu ma, a fasa tɛ Faransi rɔ, janko farafin jamana, janko maliden jɔ. N'i y'a fereke, i n'a dɔn k'i fasa fereke cɛjala fasa rɔ. Karata ta ta da don, a b'i kɛ koli, i b'i malo sisan. Donc o dɔnni in bɛ yan bi. O tuma lemuru ye fɛn ye, lemuru bɛ maa faa, cɛ ka jugu. Ne bɛ fɛn dɔ dɔn lemuru la, ee, an kana o yɔrɔ in fɔ. Ayiwa. N'i y'o, n'i taara o daga don lemuru kɔrɔ yen, a tɛ don ni fini ye, a tɛ don hali ni bololanɛgɛ ye. N'i y'a daga don k'a fura, a daga don n'a daliju in ye, a kulusi in kɛ ka lemuru lamini, i y'a mɛn wa, k'a tigɛ k'a daga don k'i ko, i langolo de bɛ fura in bɛɛ kɛ k'a tobi, i langolo k'i ko lemuru ju la, i tilalen k'a jira ten ko nin y'a tigi ka ko, Ala k'an kisi a ma. N'i y'a kɛ, a ka diɲɛlatigɛ banna fo ni Ala banna k'a di, bari ni Ala banna ka min ye, o tɛ sɔrɔ dɛ. N'o tɛ, ni ma i y'a kɛ yɔrɔ o yɔrɔ, Ala b'a tigi d'i ma, o y'a ka ko bannen ye. Donc a lajɛ, lemuru man ɲi. Voilà, lemuru ye yiri de ye, voilà, ale bɛ bonni kɛ. Ni sugora ale la, o ko ka ca kosɛbɛ, a b'o cogo la. Ayiwa, alhamdulilahi rabbil alamin. Hali bi an filɛbaw, an b'o aw bɛɛ lajɛlen fo, maa o maa bɛ k'an filɛ an ka médiaw kan, Tɔyifatulayi média ka taa se Banikɔ TV ma, Banikɔ média, fo ka taa se Kibaru Bugufiyɛ ma, an b'aw bɛɛ lajɛlen fo. Groupe Seko Amadu kanubaw, Sabuɲuman média, an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw marahaba. Hali bi an ni Seko Amadu bɛ ɲɔgɔn fɛ, Banikɔ Amadu, Sugonka ani malenfinya tɛna mundugula farada sabu ɲuman don. Seko Amadu, an bɛna don min kɔnɔ sisan, o ye sugo ye, n'o dalen don Banikɔ Amadu yɛrɛ tɔgɔ kan, sugonka ani malenfinya tana. An bɔra tana dɔw la sisan, n'o ye malenfinya tana ye. O kunna sugonka, Seko Amadu, se k'i da don an da don la. Ayiwa. N balimamuso dɔ bɛ Faransi, a ye monturu ɲuman don bolo la. I delila ka monturu ne bolo la? Ma deli ka monturu ye. A ko ale yɛrɛ de y'a kanu k'a don. Ayiwa. A tɛ nin ye. Aa, karamɔgɔ, monturu in cɛ ka ɲi. Aa, monturu in kabako don dɛ. K'a y'a kanu de ko n k'a don bolo la. Bon, n ka foli b'a ye. Fitiriwaleya man ɲi dɛ. A ye n pari sisan, ne bɛ tulon kɛ nin na cogo di? N bɛ dugawu kɛ muso in ye, Ala ka hɛrɛ k'a ye, ka tila ka fura caman ci ma, dɔgɔtɔrɔ fura minnu bɛ se Seko Amadu kɛnɛya. Mɔgɔw sigi bɛ ten san kalo 12, dɔw sigi bɛ, anw b'u ka fura dɔ de ye, e b'u ka hɛrɛ ye de ye. Su kurun su kɔrɔ, a tɛ telefɔni ta, a tɛ vocal lamɛn, i t'i bɔ ne yan ko condition b'a la. Condition b'a la karamɔgɔ, siga t'a rɔ. Ɛ, n da tigɛ fɔ nin ye, n bɛ ka ne furakɛ o, ka furaw koliw bila ka na di yan nin dennin. Siga t'a la. Wa n b'a ɲini Ala fɛ, tɔɔrɔ o tɔɔrɔ b'a kan, Ala k'a wuli ka bɔ yen. Ami. A ko Seko, n'i ye ne ye yan bi, Ala de y'a kɛ, mais Seko, i nɔ don dɛ. O kuma min filɛ nin ye, ne nɔ tɛ, Ala nɔ don, nka n b'a barika da, a ye nin kɛ n ye, ko a ni ce. Ala ka barika don marakadennin in na, Ala k'a wasa. N n'a tɔgɔ fɔ ma, a bɛ na ye parce que a bɛ direct in filɛ. Ala ka barika don a la, Ala k'a wasa. Sɔli ala nabi. Ahan, ko suko, ɔ suko ye wulibali de ye. O hadamaden ka diɲɛnatigɛ bɛɛ na suko kan. Hali ni dɔnni wɛrɛ kuma di Ala fɛ suko kɔ, o b'a wasa. Bari suko ye nabi ɲumanya kunkun de ye. Ahan, maa min bɛ ci kojugu, nabi ɲumanya kunkun bɔlen, a ɲɔkisɛ ye nabi ɲumanya ye, nka a kunkun dɛ, o de ye suko ye. N'i jija o fɛ, n'i jija o fɛ, i na ko dɔ kɛ yen. Maa o maa bi suko, i gɛrɛ i yɛrɛ la, i ka ko ka ɲi. N tɛ suko o de fura, han, o de ka gɛlɛn dɛ. Maa min t'i sa kuma dɔn, o b'o la. Mais maa min bɛ sugo kojugu, o de ye maa yɛrɛ ye. Mais u bɛ nin mɛn, maa min bɛ sugo kojugu, e bɛ sugo 2 ni 3 yɛrɛ kɛ tile 24 heures kɔnɔ, mais e yɛrɛ tɛ se ka sugo ɲɛɲini Seko Amadu fɛ k'a sɛbɛn dɔrɔn 12,000 sa kuru. N'i dɛsɛra o la, fɔ don o don ne dala n sukɔrɔ n sukɔrɔ, ne bɛ e dalaminɛ o la cogo di? Tɛ dalaminɛ o la. Ayi, ee, kabako don. Sugo ye wulibali de ye. Ni maa bi sugo, hɛrɛ da don. Wulibali don. Ɛ, sugo tɛ nin ya. Ni sugora, maa min bɛ t'o sugo sankolo la, n'a bɛ sɛbɛnliw ye sankolo la, o tigi ye diɲɛ tɔgɔtigiba de ye. Relation bɛ kɛ maa min ni présidentw cɛ, mais i tɔgɔ sɛbɛnlen bɛ Ala fusu wala kan koba de rɔ. Wa koba fana ni ko minnu k'u ka kan, kojugu dɔw b'o la dɛ. A bɛ se ka kɛ saya la. Saya bɛ se ka kari n'i kɔni ye sɛbɛnli ye, arabu sɛbɛnli ye sankolo la. A saraka dɛ, mais a saraka tɛ tulo ye dɛ. N'a ye fantan sɔrɔ, a bo bɛ tila i la dɛ. Parce que sokɛ, sokɛ de bɛ k'a saraka sankolo la. O don dɛ, kɔrɔta kɔda. Sokɛ de bɛ kɛ k'a saraka. N'o se t'i ye sa, n t'o cogo dɔn. Maa min bɛ sugo, jalamugutigiw, npanmurutigiw, sokɛtigiw sankolo la, o de ye relation bɛ maa min na ani Ala cɛ, diɲɛ maabaw, a n'o kan ka ɲɔgɔn ye. Mais n'a ma saraka ni sokɛ ye don, fu don. Finijɛ dɔ de bɛ siri sokɛ in kan na k'a saraka de. N'a sarakara, o finijɛ in de bɛ taa, a bɛ to k'o don kunkɔrɔdonnan na sa, a b'i kun da o kan. Dɔnni bulon wala. Muso bɛ maa mɔ, muso bɛ na mɔgɔ mɔ sugo rɔ cɛnimusoya la, o tigi bolo wari tɛ fɛn, o bɛɛ bɛ tiɲɛ, o o ka hɛrɛw bɛɛ bɛ tiɲɛ ten. A bɛ ko maa min sugo baji la, i wari min sɔrɔ dɔrɔn, fɔ o. Mais ni baji basigilen don, baji woyota wo fɔ ji bɛ kɛ komi a k'a tigi dun, o ka nafolo bɛ dun de, a bɛ taa ten. Mais ni baji don k'a basigilen don, ji fa filɛ, ji fa filɛ, o tigi mana wari mara se yɔrɔ jɔrɔ, gɛrɛsɛgɛ b'i jɔ. Min marala n'o ma dun, i tɛ fɛn sɔrɔ. E Baharu, nin ye tiɲɛ ye. I ma ko in ye? Ɲɛ ye, ɲɛ b'a la. O de la ne ye o nasiw dilan yan. O 51 ye 6000, o ye ji ta ye, jirɔ sugo. Siga t'a rɔ. Voilà, olu dilanlen don sisan. Ala fɛ sɔnna, inshallah. I y'a mɛn, ani falila sugo. Ani sogobilen. Y'a dɔn, n'i y'o fɛn fila in ye, hali a tɔgɔ fɔli, ne bɛ yibiki, n bɛ siran quoi. Siga t'a la. N'i sugora fali la kaban, i ka sa tiɲɛna. Sogobilen b'o cogo la, dusukasi dan, sirababilen ka blazer y'a kan ka taa, o sugoya ye. Wa ga jɔlen b'o cogo la, wa pɔn bililen bɛɛ ten. K'i ye ka mɔbili ko, o fana man ɲi. Taxi jaune b'o la, mɔbili pousseli b'o la. Nin bɛɛ ye kojugu de ye. Ala k'an kisi a ma. Ala k'an kisi a ma. N'i sugora dikisɛ la, dɔ bɛna mɔnɛ don i la. N'i sugora dikisɛ ye, k'i farigan de y'i minɛ dɛ, wa o ye bonni de ye. N'i sugora tori nana bari la, a tununna, farigan donn'i la, o ye kojugu de ye fana. N'i sigilen tora, a kɛra komi dɔ nana biɲɛ kɛ k'i sɔgɔ, aa, i wulila, i y'a sɔrɔ a yɔrɔ b'i dimi sogo ma, bon, i bɛ yiri ɲini k'i ko san dɛ, i bonnen de y'o fana, parce que a bɛ se ka mada, mais waati wɛrɛ a bɛ wuli dɛ. A bɛ wuli. Ni tiɲɛ. Ni muso sugora sara, o den ye. Ni muso sugora sa la, den don. Mais sa fitininw ko don ani nkurunfofin. Ni muso sugora manɔgɔ la, o den ye. Nka sa belebele dɔw bɛ yen, fa dan t'i ye. Muso min bɛ sugo la, o jinɛ de ye, o b'i n'i ka denko cɛ. Aa Baharu, ayiwa. Muso dɔ bɛ sugo, a bɛ cɛ dɔ ye, donsofini bɛ cɛ in na. A b'a ye ten, donsofini b'a la fo ka kolonkisɛw ni dugalenw taratara la. O de ye jinɛ sitanɛ ye quoi. N'o ma ɲɛɲini, hali i tɛ furu sɔrɔ, wali n'i donna furu kɔnɔ, i tɛ den sɔrɔ, wali ni cɛ ti bɛn. Ayiwa, donc jinɛ ninnu de bɛ. Ɔ, jinɛ sitanɛ, i b'a ye ten, dugalen dɔrɔn dɔrɔn b'a ka fini la ka biɲɛkolo k'a kun na. I b'a fɔ donsonkɔnifɔ bɛ biɲɛkolo kɛ cogo min, o bɛ k'a la. Ee, n'o kɔni b'i yira muso la, kabako. A dɔw bɛ na ka na kolonin yɛri, ka kolonin yira muso yɛrɛ la. Dɔw bɛ n'o d'a ma, dɔw bɛ na den di muso ma. Wa ni m'i jan kɛ sa, ko i bolo o dɛ. Mais nin baaraw bɛɛ bɛ Seko Amadu bolo. Muso lasiritɔ, ni jinɛ in nana suuru dɔrɔn, a bɛ sin k'a bugɔ a kɔnɔ na ten, o ye koli yelen ye. Aa, nin ko gɛlɛnw ye. A jinɛ sitanɛ dɔ bɛna muso dɔw ta ka taa n'a ye fɔ ba cɛ mɔ, ka taa n'a ye fo kɔgɔji yɛrɛ cɛ mɔ, ka taa tunu fo ba cɛ mɔ ye, ka taa yɔrɔ dɔw yira a la yen. I ni ko bɛ ɲɔgɔn na o dɛ, n'o ma ɲɛɲini ka bɔ e kɔ, i tɛ kɛ maa ye koyi, bɛɛ kɛ yeko ɲuman ye ten. A bɛ faamu. Ni maa min sugora mɛnɛmɛnɛni bilenmanninw na, o ye garisɛgɛ tiɲɛ ye. N'i sugora ka mɛnɛmɛnɛni finman caman ye k'u fa jɛman turulen u bolo, i bɛna kɛ jamatigi ye, garisɛgɛ bɛ min nɔ. Ayiwa, n'i sugora dugumɛnɛ la, dusukasi don. Ayiwa, n'i sugora jirɔmɛli la, i mansa fila bɛna bila i la, u tɛ k'i fɛ, i bɛ goya u ye ten komi bo b'i la. Ayiwa, kabako ye koyi. Aa, sugo, sugo ye tiɲɛ ye. Wa sugo bɛ tan dɛ, ne sigilen tɛ nin bɛ k'a fɔ. I bɛ k'a fɔ. Ayiwa, maaw sigi mɛ u ɲɛ b'a la o. Siga t'a la. Ni n bɛ k'a da u la, u yɛrɛ b'a dɔn o. Ayiwa. A bɛ tan de. Siga t'a la. N'i sugora baliye la dɔrɔn, n'i ye baliye tusulen ye sugo la, i n'i ka sotigi bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ dɛ. N'i ye so kɔnɔna baliye ni baliye dɔrɔn, a bɛ kɛlɛ, i n'i ka sotigi wali i n'i buramuso, balaw kɔni bɛ wuli. Ayiwa, aa, tiɲɛ na nin ye kabako ye. Kabako don. N'i y'a ye ko tasuma wulila a ka so la, dugaw jaabira a bolo. Ayiwa. Ni tasuma wulila i ka seligolo la, dugaw jaabira. Ahan. Aa, dɔnni bulon. N'i ye volcan popoyi cɔ kɔ dugukolo rɔ, dugaw jaabira, bari siri tun b'i la, o tigɛra. Ayiwa. N'i sugora dɔ nana mugu ci i la, bon, dɛbɛlijugu kɛra k'i siri, o ye siri tigɛlen ye. Tiɲɛ. N'i ye marifa i bolo sugo rɔ, i ka laɲini sabatira, mais n'i y'a ye maa wɛrɛ bolo, o y'i janfalen ye dɛ. Allahu akbar. Ayiwa, baharu. A bɛ nin cogo la dɛ. Ayiwa. Ko in bɛ tan. Tiɲɛ. N'i sugora sagajigiba jɔlen la k'a gɛlɛ gere fila ye tan, i bɛna katikati sɔrɔ. Aa, ayiwa, ala k'an su o la. Aa, ayiwa, a fana n'a musaka bɛ ɲɔgɔn na o. Ayiwa. Ale bi ten. I ye sagajigi ye, i y'a ɲɛkun ye, a kunkolo dama ye tan de, f'i y'a biɲɛkolo ye tan. Non, i ka mɔbili, ni mɔbili t'i bolo, i bɛna katikati sɔrɔ. N'a b'i bolo, a bɛna falen katikati la. O sugo de bɛ na ten. N'i ye mɔbili jɛmannin jɔlen ye sugo la, k'a ye katikati don, bâché don, a jɛman jɔn bɛ a ka duda la, wali i y'a jɔlen ye tuda la ten, jɛman pewu pewu, i bɛna gɛrɛsɛgɛ jɔ sɔrɔ, hɛrɛ kun t'a ka ja dɛ. Aa, dɔnni bulon, nin ye tiɲɛ ye, nin ye tiɲɛ ye. Ayiwa. Ɔ, ko in bɛ nin cogo in na, komi don nan tɛ don kelen ye. Kosɛbɛ. TikTok mɔgɔw, an b'a fo, ka YouTube mɔgɔw fo. Kosɛbɛ. Seko Amadu tun bɛ k'a baro. Ayiwa. Don wɛrɛ, Ala sɔnna, an bɛna sugo d'a ma. Siga t'a rɔ. A ye dugawu kɛ ne yɛrɛ ye, n sɛgɛnna. Kosɛbɛ. N sɛgɛnna dɛ. Vraiment, dɔ kɛra. Ɔ, diɲɛ ɲɛsinna ma, n sɛgɛnna. Dɔ kɛra. Vraiment, n b'aw fo k'a barika da, a ni sɛgɛn, a ka forfait jɛlen la, Tiɲɛ. a n'a ka Seko Amadu kanu la. Kosɛbɛ. Yarabi, Ala k'an ta kɛ ɲumanw ye. Ami. An b'a ɲini a fɛ, a ye ɲɔgɔn gasi sigi, a ka ɲɔgɔn bonya. Tiɲɛ. Réseau ye tiɲɛ ye, mais a ye ɲɔgɔn bonya, a ye ɲɔgɔn bonya, denmisɛnw ka ɲɔgɔn bonya, a ye musow fana bonya, ka musow danbe sigi TikTok sanfɛ. N'o kɛra, a ka hɛrɛ b'o la. Sinon cɛ, i yɛrɛ bɛ yen dɛ, mais i yɛrɛ bɛna denmuso wolo dɛ. N'i ye muso dɔ lebu, aa, i yɛrɛ bɛ yen dɛ. Ala k'a kisi, Ala k'a tanga. Dugawu min b'i fɛ, i b'a dun. Alhamdulilahi rabbil alamina. An bɛ Ala fo ka Ala barikada, ka Ala waleɲuman dɔn. Bi ni ne tun ye an ni Seko Amadu ye ɲɔgɔn fɛ, Banunkɔ Amadu sugonka ani malenfinya tana mundugula farada sago ɲuman. A bɔra sisan ka fayida mun di, an b'a ɲini Ala fɛ, yarabi, Ala ka ne ni aw, Ala k'an bɛɛ lajɛlen nafalan kɛ a ye. Ala k'o kɛ Ala kiraba bonya kosɔn. An b'aw bɛɛ lajɛlen fo a ka filɛliko ɲuman na. Maa minnu tun bɛ k'an filɛ an ka pagew sanfɛ, n'o ye Kibaru Bugufiyɛ, ka taa se Sabu Ɲuman Media ma, ka taa se groupe Seko Amadu kanubaw ma, ka taa se Banunkɔ TV ma, fo ka taa se Tɔyifatulayi Media, ka taa se o ma, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw marahaba. Aw ka abonnélen to an ka page ninnu na, aw ka abonné an ka page ninnu na. Kuma bɛɛ a bɛna Seko Amadu ka fayidabaw, a bɛna olu caman sɔrɔ an ka page ninnu sanfɛ ni Ala ka diɲɛ ye. O kunna an b'a fɔ aw ye ko n'Ala sɔnna a ma, don wɛrɛ, Ala ka o yira an na. An b'a fɔ asalamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatuhu. Allah la ilaha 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 Allah. التكبير، التكبير، ثم التكبير. لا إله إلا الله.